a balimakɛ do Amadou Bamiyan aw bɛɛ folen kɔ an nana bi tuguni toujours an bɛ continuer ni conseil ye n'o ye bilasiraliw ye an ka ɲɔgɔn bilasira pour que an ka ɲɛnamaya an bɛ se ka kɛ lafiya hakilisigi ani basigi kɔnɔ tuguni. Bi an bɛna kuma conseil n'o ye ladilikan 5 ye, ladilikan min b'a to adamaden bɛ se ka bonya sɔrɔ, i mɔgɔɲɔgɔn bɛ se k'i bonya. Nka ɲan'an ka don video détail la, n b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye k'u abonné, u ka video like pour que k'a jira k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a ka d'aw ye, a ka cloche de notification fana activer. O kun ye walasa ni video kura min bilara dɔrɔn a ka se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Donc toujours n y'o de fɔ an bɛ ɲɔgɔn bilasira, a t'a jira k'a fɔ ko an bɛ fɛn bɛɛ dɔn ka tɛmɛ mɔgɔw kan, mais jɛnatigɛ information de, ni information sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn bilasira pour que lafiya bɛ se ka na an ka ɲɛnamaya kɔnɔ cogo min na. Donc n y'o de fɔ an bɛna kuma ladilikan 5 kan, ladilikan 5 min b'a to mɔgɔninfin bɛ se ka bonya sɔrɔ i mɔgɔɲɔgɔn fɛ, parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u ti bonya. Donc o kun ye fɛn mun ye ou bien fɛn minnu b'a to o ti sɔrɔ, donc an bɛna walawalali kɛ pour que faamuya bɛ se ka sɔrɔ o la. N b'a ɲini aw fɛ fana a ka to video daminɛ na f'a laban, o kun ye parce que n'i ye partie dɔ lamɛn ka dɔ to a bɛ se k'a to i tɛ faamuyaliba sɔrɔ a la, mais n'i ye video daminɛ lamɛn fo ka taa se laban ma i bɛna fɛn caman faamuya. Donc an bɛna 5 fɔ, ni min tora fo video laban na fana an bɛna bonus 1 fara a kan. Donc a ye to video daminɛ na f'a laban. Donc an ka ladilikan fɔlɔ o de ye adamaden min n'i bɛ fɛ mɔgɔw k'i bonya, i ka i yɛrɛ bonya fɔlɔ, n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na le respect de soi. Mɔgɔ n'i yɛrɛ bonya i bɛna ye mɔgɔw b'i bonya. Yɛrɛ bonya o ye jumɛn ye? Kana taa yɔrɔ bɛɛ la, kan'i da don kuma bɛɛ la, kana kɛ ko bɛɛ kɛbaga ye, dan sigi i yɛrɛ la. I k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ ni kɛli man kan adamaden bolo. Donc o ye yɛrɛ bonya ye. Mɔgɔ mɔgɔ n'i yɛrɛ bonya i bɛna ye k'a fɔ i bonyali o bɛ kɛ wajibi ye mɔgɔw kan, mɔgɔw b'i bonya. Ladilikan 2nan o de ye n ye min fɔ daminɛ kɔnɔ, a ka dan sigi aw yɛrɛ la. Ka dan sigi i yɛrɛ la o ye jumɛn ye? Fɛn o fɛn n'o man di ye o yira mɔgɔw la. Kana sɔn diɲɛ ma foyi kana to k'o dan sago k'e m'a yira o tigilamɔgɔ la k'a fɔ nin ko in man di ye. Parce que n'i ye dan sigi la, bɛɛ k'i dɔn n'i ka dan sigilenw ye, i bɛna ye mɔgɔw b'i bonya o kan, o bɛ k'e taabolo de ye, mɔgɔw b'i bonya o taabolo kan. Donc o ye fɛn ye, fɛn min ni an y'an hakili to la ka dan sigi an ka kow la, k'an ka ko kɛtaw dɔn. Fɛn min n'a man di ye kan'o ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ. Fɛn min n'a ka di ye i bɛ fɛ mɔgɔw k'i minɛ cogo min na, i fana k'i jija i ka mɔgɔw minɛ o cogo la. I bɛna ye k'a fɔ n'i y'o kɛ o bɛna kɛ dan ye, dan min ni e yɛrɛ b'a bonya ni mɔgɔw b'i bonya o kan. Donc o fana ye ladilikan ye an bɛ se ka min di pour que an bɛ se ka bonya sɔrɔ cogo min na. Ladili 3nan o de ye nanzarakan na u b'a fɔ ko rarité. Rarité o ye jumɛn ye? Mɔgɔ kana kɛ kuma bɛɛ sanga ani waati mɔgɔw mago bɛ la su ani tile e b'u ɲɛkɔrɔ. Wagati dɔw kan ka kɛ mɔgɔninfin na wagati min ni i tɛ kɛ mɔgɔw kɔrɔ, ni i ye occupation wɛrɛ la, i ni mɔgɔw dɔrɔgilen tɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ, n'a bɛ fɔ o ma ko rarité. Donc n'i janto o fana na i bɛna ye k'a fɔ hali ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ ni fɛn min n'i t'a ye ka caya n'i nan'o ye a bɛ valeur de di o fɛn ma e bolo. Donc adamadenya fana bɛ ten, toujours ne bɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ, toujours e tɛ taa yɔrɔ la i ni mɔgɔw dɔrɔgilen don ɲɔgɔn na, u ɲɛ tɛ fama i ma, u tɛ fama i ma, i sɔrɔli a ka nɔgɔn. Donc i bɛna ye k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn min b'a to mɔgɔninfin b'a valeur perdu. Donc i k'i jija an kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ sɔrɔ kuma bɛɛ. Donc o fana ye ladilikan ye an bɛ se ka min di min b'a to an bɛ bonya sɔrɔ. Ladili 4nan o de ye n y'o fana fɔ fɔlɔ kɔnɔ
fɛn o fɛn ko de ye taabolo ye, fɛn o fɛn ko de ye dan ye ka ɲɛnamaya la, i k'i jija i kan'o dogo mɔgɔ la. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ jɛ kɛ, i jija i k'o yira a tigi la, kan'a kɛ ni dogo ye. A yira a tigi la, nin de ye ne taabolo ye, ka ni taabolo dogo mɔgɔ si la. O yɔrɔ la n bɛ misali kelen di. Par exemple, teriw bɛ se ka y'i la, i ni teri minnu n'aw bɛ bɔliw kɛ, i b'a dɔn an bi na sifinnakaw, n bɛ misali ta, mɔgɔw bɛ se ka taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la. N'i taara ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la, i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ dulɔ min, dɔw bɛ yen minnu tɛ dulɔ min. N'e kɛra mɔgɔ ye, mɔgɔ min ko dulɔ min t'i taabolo ye, kan'a fɔ k'a fɔ ko bɛɛ taabolo ye dulɔ min ye, k'i bɛ dulɔ min. Ayi, kana maloya ni ma mɔgɔ si ma. Donc hali n'u nana u insistera ka essayer k'u b'i don a da fɛ, a yirula k'a fɔ e taabolo tɛ, i tɛ se k'a kɛ. Donc i bɛn'a ye k'a fɔ n'i ye wagati dɔ sɔrɔ o la, bɛɛ bɛn'i bonya o kan, maa si tɛna f'i ye tuguni k'i ka essayer ka dulɔ min don i taabolo la. Donc nin tun ye misali de ye, n bɛ min di. Misaliw caman bɛ yen. Kuma surunya na dɔrɔn k'a yira k'a fɔ ni fɛn min ye i taabolo, o yira mɔgɔw la. Fɛn min t'i taabolo ye, o fana yira mɔgɔw la. O tɛ maloyala ko ye, o tɛ ko wɛrɛ, o tɛ k'a fɔ k'i bɛ ka i yɛrɛ fusaya mɔgɔw ma. Bɛɛ n'i taabolo de don. Donc an ka hakili to o fana na. O fana ye ladilikan ye, ladili min b'a to mɔgɔninfin bɛ se ka bonya sɔrɔ. A 5nan, o de ye sisan an kana boli mɔgɔ nɔfɛ. Parce que mɔgɔ, n'i bɛ to ka boli mɔgɔ nɔfɛ, i bɛn'a ye k'a fɔ i bɛ valeur perdue. Bon, boli mɔgɔ nɔfɛ, danayabaliya i yɛrɛ la, ka da i yɛrɛ kun na, o de b'a se mɔgɔninfin ma. Donc an ka hakili to la, an kana kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min ni a bɛ boli mɔgɔ nɔfɛ. N'an ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jɛ, an k'an jija, jɛ in a ka kɛ bonya kɔnɔ, a kana kɛ ɲɔgɔn taabolo lagosi kɔnɔ, a ka kɛ bɛɛ ka bɛɛ bonya i taabolo kan ani i ka laɲiniw kan. Donc n'o kɛra, i bɛn'a ye k'o bɛ kɛ bonya kɔnɔ. Donc o tun ye ladilikan 5 ye, an bɛ min di. N y'a fɔ n ko n'an tora fo video laban na, bonisi kelen bɛ yen, n b'o fara kan. O bonisi kelen, o de ye jumɛn ye? An bɛ se k'o jate i n'a fɔ ladilikan 6nan fana, nka n y'a kanu k'a kɛ bonisi ye. Donc o ye min ye, adamaden i kɛra cogo o cogo, i k'i jija nafa ka y'i la, jɔda ka k'i la. Mɔgɔw k'a dɔn n'i bɛ yen k'a fɔ k'e bɛ se ka mago dɔ dilan. N'i tɛ yen fana f'a ka f'i kɔ, nin ko in, nin kɛn bɛ gɛlɛya an bolo bi, nka ni karisa tun bɛ yan, nin bɛ ɲɛnabɔ. Donc n'i kɛra ten k'a fɔ ko jɔyɔrɔ b'i la, valeur b'i la, e bɛ mago ɲɛ mɔgɔw ye, i bɛn'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ i bonya, mɔgɔw bɛ valeur don i la. Donc o fana ye jogo ye, jogo min ni an ka hakili to a la kosɛbɛ. Donc n y'o de fɔ, nin kumakan ninnu ladilikan de don, an b'u di ɲɔgɔn ma pour que ka ɲɔgɔn bilasira. A tɛ k'a fɔ ko anw bɛ ko dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan, mais n y'o de fɔ, diɲɛlatigɛ ye information de. An k'an jija toujours an ka ɲɔgɔn informer, ka ɲɔgɔn bilasira. An bɛ se ka ɲɔgɔn bɔ fili la o cogo la. N'an bɔra fili la, i bɛn'a ye an bɛ avancer. A faamuko ɲuman, n y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Aw balimakɛ don toujours. N y'a fɔ mɔgɔ kuraw, a ye aw abonné, a ka video liker, a ka cloche de notification fana activer, walasa ni video kura minnu bilara, a bɛ se k'u sɔrɔ. Ni ladilikan minnu bɛ yen, an ka se k'o di ɲɔgɔn ma. Ni commentaire fana bɛ min bolo, a bɛ se ka video commenter pour que bonya kɔnɔ, parce que diɲɛ ko o ko n'an b'a kɛ, n'an y'a kɛ bonya kɔnɔ, nafa bɛ sɔrɔ o de la. Donc a bɛ se ka commentaire fana bila bonya kɔnɔ pour que an bɛ ɲɔgɔn bilasira. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. A balimakɛ don Amadu Bamiya, toujours an ka logique kelen kɔnɔna don, ka se ka ɲɔgɔn bilasira pour que an ka ɲɛnamaya bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na. N y'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye, u ka u abonné an ka chaîne na, ka cloche de notification activer, ka video liker fana pour que k'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ, a bɛ ka ɲɛ, a bɛ ka diya u ye. Ni commentaire fana bɛ min fɛ, u bɛ se k'o bila
commentaire la bonya kono pour que am ñogon bilasira cogo min na parce que mɔgɔninfin ti kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn donc n'an ɲɔgɔn bilasira i b'a ye baara bɛ améliorer ka taa donc bi an bɛna kuma fɛn wɔɔrɔ kan min b'a to mɔgɔw i ko man di mɔgɔw ye parce que a bɛ se ka kɛ n lamɛnbaga dɔ la e bɛ yɛrɛ i b'a ye mɔgɔw i ko man di mɔgɔw ye i b'a fɔ ko kun yɛrɛ jumɛn bɛ k'a to ne ko man di mɔgɔw ye donc an bɛna kuma fɛn kan bi fɛn wɔɔrɔ a bɛ se ka caya ni wɔɔrɔ ye mais bi an y'a kanu an bɛna kuma jogo wɔɔrɔ de kan jogo min n'o bɛ se k'a to i ko bɛ se ka goya mɔgɔw ye ni mɔgɔw b'a yira i la yɛrɛ k'a fɔ k'i ko man d'u ye u b'u méfier i la parce que mɔgɔ fo danaya ka kɛ i ni mɔgɔw cɛ ni danaya tɛ i ni mɔgɔw cɛ i bɛna ye mɔgɔw b'u méfier i la u t'u ka sɛbɛnna ko sari la n'i gɛrɛl'u la i b'a ye u t'u comporter ka ɲɛ n'i ye donc o bɛɛ ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ mɔgɔ fari faga a b'a to adamadenya a bɛ gɛlɛya don a la donc an bɛna kuma fɛn wɔɔrɔ kan bi fɛn wɔɔrɔ min ni o bɛ se k'a to i ko bɛ goya mɔgɔw ye donc sujet nafa kama n b'a ɲini aw fɛ a ka to video daminɛ na f'a laban pour que ka se ka faamuya sɔrɔ parce que n'an ma video bɛɛ lamɛn i bɛna ye k'a fɔ faamuya bɛ dan sira la donc an ka to video daminɛ na f'a laban pour que an bɛ se ka a nafa sɔrɔ cogo min na donc yanni n ka don sujet la ka walawalali kɛ jogo wɔɔrɔ in na jogo wɔɔrɔ min bɛ se k'a to i ko bɛ goya mɔgɔw ye n bɛna kibaruya fila di aw ma kibaruya fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye adamaden f'i k'a faamu k'a fɔ i tɛ se ka bɛɛ sago kɛ i tɛ se k'a to bɛɛ k'i kanu donc ni o ye tiɲɛ ye an k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ de kan ka sigi ka miiri hakilimaya la k'a dɔn k'a fɔ ko min n'o ye ko ɲuman ye ko min n'o tɛ dantɛmɛ wale ye ko min n'o tɛ kɛ gasi ye mɔgɔ wɛrɛw ma ka essayer ka o kɛ k'an ka ɲɛnamaya kɛ o kɔnɔ bonya kɔnɔ ani an yɛrɛ taasiraw bonyali kan donc mɔgɔninfin a y'a faamu dɔrɔn k'a fɔ i tɛ se ka bɛɛ sago kɛ a filanan f'i k'a faamu k'a fɔ mɔgɔ tɛ baara kɛ ni kɔkuma bɛɛ ye n'i ye a bila i kunna k'a fɔ e bɛ jateminɛ kɛ toujours kuma minnu bɛ se ka fɔ i kɔ ou bien ni e nana i ka ko kɛ mɔgɔ bɛ se k'i ye cogo min na donc o bɛɛ ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka mɔgɔninfin ka ko segin kɔ donc an k'a faamu k'a fɔ ko kuma ou bien mɔgɔw bɛ se ka a imaginer k'an kɛ mɔgɔ sugu min ye an kana kala turu olu kan kosɛbɛ ninnu tun ye kibaruya fila ye n y'a kanu ka minnu fɔ aw ye fɔlɔ yanni n ka don an ka jogo wɔɔrɔ la jogo wɔɔrɔ min b'a to mɔgɔ i ko ka go mɔgɔ i ko bɛ se ka goya mɔgɔw ye jogo fɔlɔ-fɔlɔ o de ye mɔgɔ mɔgɔ ni i b'a ye ni i ko man di mɔgɔ n'i y'a jateminɛ mɔgɔw la k'a fɔ i ko man d'u ye a dɔw bɛ se ka kɛ jogo ye jogo min ne t'a jateminɛ mais jogo juguba o de ye gundo marabaliya mɔgɔ min n'a tɛ gundo mara i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ siran i ɲɛ parce que mɔgɔw b'a dɔn n'u nan'u ka gundo kalifa e la i bɛ bɔ ka diɲɛ minɛ n'a ye a kan ka fɔ yɔrɔ min na i bɛ taa fɔ yen a man ka fɔ yɔrɔ min na i bɛ taa fɔ yen a tigilamɔgɔ bɛ taa ka kuma mɛn yɔrɔ la yɔrɔ min n'ale ma yɛrɛma kanu ka fɔ a ka kuma a kunkanko kuma ka se donc o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se k'a to mɔgɔw b'u yɛrɛ minɛ i la i b'a ye n'i gɛrɛl'u la u b'u yɛrɛ minɛ i la i b'a ye n'i y'i da don kuma min na mɔgɔ caman b'i janbɔ o la ou bien hali ni y'i da don mɔgɔw ka baro la u tɛ kuma sɛbɛnnama fɔ bilen parce que u b'a dɔn n'u y'a fɔ i tɛ se ka gundo mara donc o ye jogo min bɛ se k'a to i ko bɛ goya mɔgɔw ye jogo filanan o de ye nanzarakan an b'a fɔ o ma ko vanité o de ye yɛrɛfɔ ani yɛrɛ bonya mɔgɔ min n'a b'a yɛrɛ fɔ kojugu a bɛ to k'a yɛrɛ mankutu ne de ye nin ne de bɛ se nin na nin bɛ ne bolo nin bɛ tan nin bɛ tan donc i bɛna ye k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ o kɛ i bɛna ye kelen n'o y'a sɔrɔ i b'a fɔ de k'a sɔrɔ a fɛn sina t'i bolo ou bien k'i yɛrɛ fɔ k'i yɛrɛ bila yɔrɔ la yɔrɔ min ni e tɛ yen i bɛna ye k'a fɔ
a b'a to hali minnu kan k'i dɛmɛ olu ti i dɛmɛ parce que u bɛna a bisigi k'a fɔ e bɛ ten. donc mɔgɔ da bɛ se ka i coron ko dɔw la ka fɛn dɔw bɛ yen fɛn minnu bɛ se k'i nafa k'olu pan ka bɔ i kunna. donc an k'an janto la kosɛbɛ. ni fɛnw do fana fɛn minnu bɛ e bolo i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen ala bɛ se kɛ a ye ni se kɛr'i ye kana kɛ yɛrɛfɔla ye parce que n'e kɛra yɛrɛfɔla ye i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔninfin i ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jɛ a bɛɛ t'i nin ye caman bɛ yɛl'i fɛ mais a bɛɛ t'i nin ye. donc ni m'i hakili to o la i bɛna ye k'a fɔ e bɛna jugu caman bila i yɛrɛ la parce que jalousie bɛ na n'a bɛ f'o ma ko keleya. keleya dun n'a ma kɛ ni hakilina ɲuman ye a bɛ se ka kɛ juguya ye. donc an k'an janto yɛrɛfɔ la ani yɛrɛ bonya. yɛrɛ bonya o fana o bɛ se ka adamaden ka ko caman balan parce que yɛrɛ bonyana a b'a yɛrɛ fusaya mɔgɔw ma a bɛ a essayer ka dan sigi ani mɔgɔw cɛ. donc ninnu bɛɛ ye jugu ye jugu minnu bɛ se k'a to i ko tɛ diya mɔgɔw ye. donc a jugu sabanan sisan o de ye retard n'an b'a fɔ mɔgɔ min i n'a bɛ bɛn wagati dɔ k'a fɔ an ka nin ko in kɛ nin wagati ou bien an ka taa nin yɔrɔ la nin wagati i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a t'o bɔ a sira fɛ a tigilamɔgɔ ti a ka wagati fɔlen a ti o bɔ a sira fɛ. donc o fana ye jugu ye jugu min n'a bɛ se k'a to i ko bɛ goya mɔgɔw ye. bon mɔgɔ min n'o taabolo tɛ o ye i bɛna ye i bɛ o tigilamɔgɔ funu i kɔrɔ parce que e ni mɔgɔ mana bɛn misaliyara ko an ka taa yɔrɔ la nin heure in na o heure ka se e mana ou bien ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ la nin heure la o heure ka se a tigi bɛ e makɔnɔ a mana. donc o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka mɔgɔninfin dimi o fana ye jugu ye jugu min an kan ka hakili to o la o jugu bɛ se k'a to an ko bɛ goya mɔgɔw ye. a naaninan sisan o de ye mɔgɔ i kɛra cogo o cogo mɔgɔ si ma dafa adamaden bɛɛ bɛ se ka filimako kɛ mais i bɛna ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'u ka filimako dɔn u tɛ jɔ a la hali n'u ye filimako kɛ i bɛna ye k'a fɔ u tɛ jɔ a la i b'a f'u ye i b'a yira u la mais u tɛ sɔn. donc o fana ye jugu ye jugu min bɛ se k'a to mɔgɔw b'u yɛrɛ kɔlɔsi i la parce que u bɛna ye k'a fɔ e bɛ fili kɛ mais i bɛ tila ka insister o fili kan i tɛ sɔn ka jɔ a la k'a fɔ ne ye fili de kɛ parce que mɔgɔ min n'i bɛ problème na n'i ye erreur de kɛ n'i jɔnna a la o ye a solutionner a 50% parce que n'i y'i ka fili dɔn e bɛna essayer ka fili in corriger pour que ka avancer mais mɔgɔ min t'a ka fili dɔn i bɛna ye k'a fɔ o ye jugu ye jugu min bɛ se k'a to a ko tɛ diya mɔgɔw ye. donc a duurunan o de ye mɔgɔ min n'a bɛ kuma tigɛ mɔgɔw la k'u to kuma na. mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ fɛ toujours n'u bɛ gɛrɛn na ou bien u ni mɔgɔw sigilen don baro la barodaw la toujours olu de ka kuma. i b'a ye dɔ b'a ka kuma daminɛ a tigi bɛ ka walawalali kɛ ka mɔgɔw lafaamuya i bɛna ye a tigilamɔgɔ a bɛ kuma minɛ a tigi la toujours a bɛ sin ka kuma tigɛ. donc i bɛna ye n'o kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ko mɔgɔ hakili sigilen don mɔgɔ basigilen don mɔgɔ hakilima a tigi bɛ dabɔ kuma na. donc dis-toi que o fana bɛ se ka kɛ sababu ye sababu min b'a to mɔgɔw bɛ i ko bɛ goya mɔgɔw ye. o kun ye duurunan ye. donc a wɔɔrɔnan o de ye lagosilikɛla. mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a ye u bɛ mɔgɔw lagosi u bɛ mɔgɔw kɔrɔfɔ u mana sigi baroda la dɔrɔn mɔgɔw ka dossier de b'u bolo u b'a fɔ nin karisa bɛ tan nin karisa bɛ tan nin karisa bɛ tan. mɔgɔw bɛ u méfier o tigilamɔgɔ la munna parce que i bɛna ye k'a fɔ o tigilamɔgɔ mɔgɔ min n'a sɔnna ka n'a sigi e kɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛ kɔrɔfɔ i ye mɔgɔ min tɛ aw kɔrɔ a bila i kunna k'a fɔ ni e fana wulila k'i t'a tigi kɛrɛfɛ o tigi kelen b'i kɔrɔfɔ. donc o fana ye jugu ye jugu min ni mɔgɔ hakilima n'o y'o kɔlɔsi mɔgɔ min na a b'i yɛrɛ minɛ o tigi la a tɛ sɔn a ka sɛbɛnnako ka o sara o la. donc o fana ye jugu ye jugu min n'o bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ mɔgɔ i ko bɛ goya mɔgɔw ye. donc nin bɛɛ la n'i ye nin jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ
n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko e ka ko man bon mɔgɔw bolo a ka kan i k'i sigi i k'i miiri k'a lajɛ n bɔra ka jogo 6 min fɔ sisan ni nin jogo dɔ tɛ i la ni nin jogo dɔ b'i la i k'i jija i ka essayer ka jogo in bila pour que ɲɛnamaya a bɛ se ka nɔgɔya i bolo cogo min na pour que i ni mɔgɔw bɛ se ka jɛ kɛ cogo min na bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiyan toujours an bɛ ɲɔgɔn bilasira bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ nin tun ye an ka bi ladilikanw ye aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an balimaw a balimakɛ don Amadu Bamiyan an nana bi tuguni toujours an bɛ to ka ɲɔgɔn bilasirali min kɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ donc an bɛna ladilikan wɛrɛw di bi ladilikan minnu bɛ se k'a to an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ bonya ani karama kɔnɔ cogo min na donc n b'a ɲini aw fɛ minnu ye mɔgɔ kura ye u k'u abonné an ka chaîne na u ka video like pour que k'a jira k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a ka d'u ye a ka cloche de notification fana activer walasa ni video kura bilara dɔrɔn a bɛ se k'u sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na an bɛna kuma jogo 5 kan bi jogo 5 min n'an bɛ se k'u ye mɔgɔ la mɔgɔ min n'an man ka da u la fiyewu fiyewu mɔgɔ f'i k'a faamuya k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ i man ka da bɛɛ la bɛɛ tɛ danaya mɔgɔ ye mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ i kɛrɛfɛ i b'a ye danaya mɔgɔw tɛ donc an bɛna jogo 5 fɔ jogo 5 min n'an y'o sɔrɔ mɔgɔw la ou bien taabolo 5 n'an y'o ye mɔgɔ min na an ka se ka an yɛrɛ kɔlɔsi u la kosɛbɛ parce que bamananw ko ten mɔgɔ b'i bolo bɔ kunnatɔ bolo k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye donc an k'an janto o la kosɛbɛ n b'a dɔn ni nana 5nan fɔ a bɛ kɛ dabalibanko ye mɔgɔw bolo nka dabalibanko tɛ n'aw tora video la ka faamuyali kɛ ka lamɛnni kɛ pour que ka se ka faamuya sɔrɔ a bɛna ye k'a fɔ kuma kunkilenna ye min a b'o faamuya donc a jogo fɔlɔfɔlɔ o de ye traîtrise u b'a fɔ traîtrise nanzarakan na o de ye janfanci ou bien waleɲumandɔnbali donc janfanci ani waleɲumandɔnbali an kan k'an janto o tigilamɔgɔw la kosɛbɛ nin yɔrɔ la an bɛ tarikuni dɔ bɔ aw ye tariku min n'a bɛ muso dɔ kan muso in ani cɛ fɔlɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ in ala ka lajarabi de nana sɔrɔ a bolo dɛsɛra donc o kɛlen a bɛnna ni cɛ dɔ nali ye i b'a dɔn an ka royaume kɔnɔ sanni feerew bɛ yen nafolotigi dɔ nana jagokɛla don a nana sanni na sanni kɔnɔna na ani muso in ɲɔgɔn ye a ye muso in kunna tiɲɛ donc ka taa ni muso in ye sisan donc a taalen ni muso in a taara ni muso ye a yɛrɛ ka a sigilen don dugu min na a taara ni muso in ye de a taalen ni muso in ye a sera u ka dugu kodɔnna ma ka o ɲininka parce que aw yɛrɛ b'a dɔn an ka fɔlɔ dugu sigicogo la i bɛ taa sɔrɔ dugu kɛra cogo o cogo mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu ni kodɔnnaw don u hakili sigilen don u basigilen don donc ni kow ye mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔw bɛ s'u ma k'u hakilina ɲininkali kɛ pour que k'a dɔn donc cɛ in selen kodɔnna in ma k'a ɲininka sisan a donna ko la k'a ɲɛfɔ k'a fɔ ale kɔni taara sanni feere kɔnɔna na a taara dugu dɔ la a ye nin muso in de ye muso in tun ye dɛsɛbaatɔ dɔ muso de ye donc dɛsɛ in de kama muso banna cɛ la ale ye muso minɛ a nana ni muso ye ko kodɔnna k'a bilasira ni a ye kodɔnna y'a fɔ a ye k'a fɔ e kɔni ye waleya kɛ ka ban muso b'i bolo mais n bɛ min f'i ye i b'i janto muso in na kosɛbɛ parce que f'i k'a faamuya k'a fɔ muso ye sɔnna ka cɛ fɔlɔ janfa cogo min na ka tugu e kɔ nafolo kama a bil'i kunna k'a fɔ n'i fana dɛsɛra don min a b'i bila bon a waati a y'a sɔrɔ jarabi bonyanen don cɛ kan cɛ ma se k'a dɔn cɛ ma i tulo don kodɔnna ka kuma kɔrɔ kɔni kuma namu na minɛ a taara ni a yɛrɛ muso in tora a bolo u ye san caman kɛ ɲɔgɔn kan san caman kɛlen ɲɔgɔn kan cɛ yɛrɛ fana ala ka lajarabili nana s'a ma a fana bolo dɛsɛra a bolo dɛsɛlen muso in nana a janfa ka taa tugu muso wɛrɛ kɔ cɛ wɛrɛ kɔ donc a tugulen cɛ wɛrɛ kɔ sisan a hakili nana kodɔnna ka kuma ye a ko kodɔnna in tun ye nin fɔ ne ye dɛ donc nin yɔrɔ la an bɛ kalan dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ o ye mun ye o ye k'a fɔ mɔgɔninfin min n'a bɛ janfa kɛ
a bɛ se ka sɔrɔ muso la, a bɛ se ka sɔrɔ cɛ la, a bɛ se ka sɔrɔ hali teri la. Mɔgɔ min janfa man dɔgɔ, mɔgɔ min n'a ye janfa jateminɛ a tigilamɔgɔ la, an k'an janto a tigilamɔgɔ la kosɛbɛ, an kana da a la parce que n'an dara a la a bɛ se k'an fana janfa sanga ani waati. Bon, janfa dun man ɲi. Donc o kun ye tariku ye, tariku min bɛ se k'a to an bɛ se ka faamuya sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ an man ka danaya da mɔgɔ kan, mɔgɔ min n'a bɛ janfa kɛ, mɔgɔ min n'a tɛ wale ɲuman dɔn. Donc a filanan sisan o de ye mɔgɔ min n'a bɛ lagosili kɛ, mɔgɔ min toujours n'a bɛ i sigi ka mɔgɔw lagosi, a tɛ ɲuman fɔ mɔgɔw kan, kɔrɔfɔlikɛla. Donc an ka video tɛmɛnen dɔ la an kumana o kan, a bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ min n'a sɔnna k'a sigi e ɲɛna ka dɔ fɔ mɔgɔ wɛrɛ kan k'o lagosi e ɲɛna parce que o tigi tɛ yen, a bil'i kunna k'a fɔ n'i fana tɛ yen a b'o kelen de k'i la. Donc o ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'an man ka da u la. Donc a sabanan sisan o de ye an jugu kɔrɔ parce que mɔgɔninfin ɲɛnamaya kow ka ca. I bɛna ye k'a fɔ wagati dɔw bɛ kɛ mɔgɔ dɔw b'a yir'i la k'a fɔ i ka ko man bon u ma, i ko man d'u ye, i b'a jateminɛ u la k'a fɔ e ko man d'u ye yɛrɛ yɛrɛ de. Donc mais taalen ɲɛfɛ wagatiw yɛlɛma kama ou bien e yɛrɛ ka lahalaya dɔw kama a tigilamɔgɔ a bɛna essayer ka tugu i la tuguni. Donc n'o tigilamɔgɔ tugur'i la, an k'a faamu k'a fɔ jɛ bɛ se ka kɛ mais an man ka da tigilamɔgɔ la ka se niveau dɔ ma. Munna? Parce que n'i dara tigilamɔgɔ la ka se niveau dɔ ma, f'i k'a faamu k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'a janfara a kɛrɛfɛ mɔgɔw de y'a janfa. Donc ni mɔgɔ mɛnna a bɛ k'i kɛlɛ mais a ma se i la, toujours juguya in bɛ to a kɔnɔ. Ni juguya in b'a kɔnɔ a bɛna juguya in mara. A ka fɛɛrɛ dɔ bɛ se ka kɛ k'a essayer ka a yira e la k'a fɔ a ye juguya in bila ka gɛrɛ e la pour que a ka don ɲɔgɔn na, pour que a ka fɛn dɔw dɔn i la gundo la min b'a to a bɛ se k'i kɛlɛ ou bien a ka se ka gɛrɛ i la ka se ka a ka juguya in waleya cogo min na. Donc an jugu kɔrɔ an k'an janto o la, an kana'o kɛ danayamɔgɔ, o tɛ danayamɔgɔ ye. O tɛmɛnen kɔ a naaninan mɔgɔ o mɔgɔ adamaden kɛra cogo o cogo Ala ye fɛn dɔ k'i la, i bɛ taa sɔrɔ e ni mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn ye, a ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ ou bien a ka jɛ kɔnɔ, e kunkolo yɛrɛ b'a yir'i la k'a fɔ nin tigilamɔgɔ ne man ka da a la. Donc ni o kɛra an na an ni mɔgɔ min ka jɛ kɔnɔ, an ka faamuya k'a fɔ o tigilamɔgɔ an kana da o la parce que o ko min bɛ kɛ e la ka a lana i la naturellement k'a yira k'a fɔ man kan ka danaya da nin kan, o tɛ kɛ gansan parce que Ala y'an da, adamaden ye kabakomafɛn de ye, Ala ye kabako dɔ kɛ bunadamaden bɛɛ la. Donc an k'an janto la, ni o sugu kɛra an na an ni mɔgɔ min cɛ teriya la ou bien jɛ kɔnɔ, an k'a dɔn k'a fɔ an kana danaya sɛmɛ o tigi la ka se degré dɔ ma. Donc a duurunan sisan, n ko duurunan min n'a bɛ bali mɔgɔw la, o de ye an kɛrɛfɛmɔgɔw. An kɛrɛfɛmɔgɔw o ye jumɛn ye? An kɛrɛfɛmɔgɔ i ka denbaya b'o la, i teriw bɛ se ka ye o la, mɔgɔ minnu ani minnu bɛ hɛrɛ kanu ni i ye. N b'a fɔ munna n ko an man ka danaya sɛmɛ olu la. Danaya man ka sɛmɛ u la mais contexte dɔ kɔnɔna de don. O bɛ kɛ lahalaya dɔw de kɔnɔ. O lahalaya ye jumɛn ye? I bɛ taa sɔrɔ sisan miirina dɔ bɛ e la baara sira la ou bien taa sira la ka waleya dɔ kɛ min bɛ se k'a to taalen ɲɛfɛ e bɛ nafa sɔrɔ a la, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la. Mais i bɛ taa sɔrɔ en général par exemple n'i ye jeunesse ta projet dɔ bɛ se ka kɛ e bolo, projet min ni e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ni i y'i cɛsiri n'a ɲɛn'i bolo i ka taaɲɛ b'a la, i ka kunkɔrɔta b'a la, i ka sankɔrɔta bɛ a la, mais a ka gɛlɛn o projet idée ka kɛ e la a ɲɛbali ko i entourage k'a faamuya i bolo. Donc ni entourage m'a faamuya i bolo, ni e ka confident kɛra olu dɔrɔn de ye, e k'i sara olu dɔrɔn de la k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka nin ko in kɛ, ni ko in ma k'olu hakilina ye i bɛna ye k'a fɔ a bɛ i la décourager
ou bien o b'i lagosi n'a ye o lagosi ou bien o découragement o bɛ se k'a to e bɛ a fɔ k'i bɛ projet in bila ka b'i bolo bon mɔgɔ dun n'i dara ko min na k'i cɛsiri a la i f'an k'a faamu k'a fɔ i bɛ se ka nɔbɔ o la i bɛ se ka taa ɲɛ o la bon bɛɛ t'o faamuya i bolo donc a tɛ ka fɔ ni miirina wɛrɛ a tɛ ka fɔ ni juguya ye k'a fɔ ko mɔgɔ ka i méfier i entourage la ayi mais contexte dɔw de kɔnɔ f'an k'a faamuya k'a fɔ mɔgɔ ka fɛn bɛɛ man ka ɲɛfɔ i ka entourage ye pour que o kɛkun ye i yɛrɛ ka protection a n'olu yɛrɛ kama pour que i bɛ se ka avancer donc ninnu tun ye jogo 5 ye taasira 5 ye an y'a kanu ka min partager taasira min ani jogo min n'an ye u jateminɛ mɔgɔw la an k'an janto u la an kana da u la donc toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiyan an bɛ bɔ kuma ni kuma ka ɲɔgɔn bilasira bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ ni commentaire min bɛ min fɛ o bɛ se k'o bila video commentaire la bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ nin tun y'aw tulo garijɛgɛ bi aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an sɔgɔma an balimaw a balimakɛ don Amadu Bamiyan an nana bi tuguni kana ɲɔgɔn kunnafoniya i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min donc bi an bɛna kuma sujet kura kan sujet nafa kama an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ka to video daminɛ na f'a laban n b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura an ka chaîne kan u k'u abonné u ka video like u ka cloche de notification fana activer o kun ye walasa n'an ye video kura bila dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na donc yan kɔni an bɛ ɲɔgɔn bilasira de an bɛ ɲɔgɔn informer a bɛ se ka video partager fana n'a y'a partager parce que an bɛ leçon de vie minnu di a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ wɛrɛw ma mais n'an y'u lamɛn ka garder an yɛrɛ kelen i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu t'a nafa sɔrɔ bon an y'a kɛ bɛɛ de kama bɛɛ bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la donc an b'a ɲini an ka video partager fana pour que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ ka se ka u yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na donc bi an bɛna kuma sujet kura kan sujet min n'a bɛ kuma juguba dama dama kan o juguba dama dama ye jumɛn ye o ye muɲu ani sabali ani yafa donc an bɛna kuma nin juguba dama dama de kan ɲan'an ka don jogo ninnu na k'u walawala an y'a kanu ka tarikunin dɔ bɔ tariku min kɔnɔ an bɛ leçon de sɔrɔ a kɔnɔ donc o fana bɛ baro ja parce que tariku ninnu n'i y'a jateminɛ u mɛnni ka di tulo la a bɛ baro ja donc an y'a kanu bi kana an bɛna kuma tariku dɔ kan tariku in a bɛ cɛba dɔ de kan an fɛ yan farafinna cɛba min ni mɔgɔ dogolen tɛ cɛba in o de ye Nelson Mandela a b'a dɔn Afrique du Sud président kɔrɔ donc jogobaw de tun bɛ cɛba in na o de ye cɛba in se yɔrɔ la yɔrɔ min ni an bɛɛ y'a ye n'an bɛɛ bɛ k'a tɔgɔ fɔ bi komi ala y'a ka miniji dɔgɔya an bɛ dugawu kɛ a ye ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'a jigin yɔrɔ ɲɛ ani cɛba fɛn o fɛn n'o ye i yɛrɛ di jogow ma taabolow ma kɛlɛw ma pour que farafinna bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ kan parce que olu bi misaliya dɔ de di an ma o ye mun ye bamananw ko ten ko mɔgɔ bɛ sa mais i tɔgɔ tɛ sa donc u b'o de sɛbɛntiya anw ye an k'an jija an ka kɛ mɔgɔ cɛsirilenw ye an ka kɛ jogobatigiw ye walasa ninnu cɛbaw u tɛ yan bi mais u tɔgɔ bɛ an da donc o ye koba de ye donc an y'a kanu bi an bɛna kuma Nelson Mandela de kan a ye fɛnba dɔ de kɛ min bɛ leçon de vie dɔ de di donc an bɛna kuma o kan bi donc n b'a ɲini bɛɛ ka to video daminɛ na f'a laban pour que ka se ka faamuyali sɔrɔ a la donc an bɛna daminɛ Nelson Mandela n'o de ye Afrique du Sud président kɔrɔ ye a b'a dɔn k'a fɔ histoire ba de bɛ cɛ in ka ɲɛnamaya kɔfɛ parce que yan'a ka kɛ président ye a tɛmɛna sira dɔw de fɛ ka sɔrɔ ka kɛ président ye a ye gɛlɛya dɔw de a ye degun dɔw de traverser pour que ka se ka kɛ jamana kuntigi ye parce que o degun a muɲuna o kɔnɔ ka sabali o kɔnɔ ka yafa o kɔnɔ donc o de kɛra sababu ye jamanadenw ye danaya da a kan donc o danaya in de y'a to
a kɛra président de la république. Donc Nelson Mandela a ye kaso kɛ, a ye san caman kɛ kaso la. San caman kaso kɔfɛ a nana bɔ kaso la. A ye jamanadenw ka danaya sɔrɔ o kɔnɔ. Danaya sɔrɔlen parce que n'i y'a jateminɛ Nelson Mandela a minɛna ka datugu parce que a kun bɛ ka farafindenw ka kɛlɛ de kɛ. Parce que jɔnya min n'o tun bɛ anw fɛ yen Nelson Mandela ko olu de tɛ jɛ ni o ye. U y'o kɛlɛ kɛ ka kaso kɛ o la. Donc a ka kɛlɛ c'était noble. Donc Nelson Mandela nin bɛɛ kɔfɛ a muɲuna ka sabali a nana kɛ président de la république. Donc a ka présidenya temps kɔnɔ a ye waliyaba dɔ de fana kɛ, waliya min ni a bɛ mɔgɔ inspiré kosɛbɛ. O ye mun ye parce que a b'a dɔn jamanakuntigi a ka d'u ye kuma ni kuma ka bɔ ka taa u sɛnɛya la parce que o fana bɛ hakili lafiya s'u ma, o bɛ u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ. Donc Nelson Mandela a y'a kanu don dɔw la a n'a ka garde corps a n'a teriw dama dama ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ k'u bɛ t'u sɛnɛya la pour que k'a dɔn jamana lahalaya bɛ cogo min, jamanadenw bɛ cogo min na. Donc o kɔnɔna na u taara restaurant dɔ de la ka taa dumuni na yen nɔ. Donc u ka o dumuni temps kɔnɔna na Nelson Mandela mɔgɔ tun don mɔgɔ min tun bɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ. I bɛ taa sɔrɔ jɛ kɔnɔ sisan mɔgɔ caman ti détail dɔw jateminɛ mais Nelson Mandela tun bɛ nin bɛɛ jateminɛ. Donc a ka o jateminɛ kɔnɔ a ye cɛ dɔ de sigilen ye restaurant coin reculé dɔ la. Donc cɛ in mɔsɔnnen sigilen don yen, a fana kelen don sigilen don restaurant kɔnɔ a bɛ ka dumuni makɔnɔ. Donc Nelson Mandela a y'a fɔ a ka garde ye u ka gɛrɛ cɛ in na, u ka cɛ in wele yan'a kelen k'a sigi a ka gɛrɛ u la, u bɛɛ ka jɛ u ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Donc garde corps y'a kɛ o kɛcogo la, a gɛrɛla cɛ la k'a fɔ cɛ ye président ko a ka gɛrɛ u la, u bɛɛ ka jɛ u ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc o cogo la cɛ gɛrɛla u la, u sigira tabali kelen kan, u ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ i b'a fɔ jamanaden ordinaire bɛ cogo min na. Nin yɔrɔ la an bɛna ye k'a fɔ Nelson Mandela a ye majigin baara de kɛ parce que jɔyɔrɔ min b'ale la ka citoyen wele ka na sigi tabali kelen na u ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baro kɛ o ye koba de ye parce que Ala m'o di sanfɛmɔgɔ bɛɛ ma. Sanfɛmɔgɔ bɛɛ dɔw bɛ caman bɛ yen u b'u yɛrɛ fisaya o ma. Donc u kɔni sigira tabali kelen kan u ye dumuni kɛ u ye barow kɛ mais ko dɔ de kɛra dumuni kɛ temps kɔnɔna na o ye jumɛn ye mɔgɔw nana jateminɛ k'a fɔ cɛ in kun jeunenenba don dumuni temps kɔnɔna na, cɛ fari fagalen kun don, cɛ kun bɛ ka yɛrɛyɛrɛ, cɛ tɛgɛ kun bɛ ka yɛrɛyɛrɛ a kun tɛ ka se ka dumuni kɛ kosɛbɛ yɛrɛ. Mais a kɔni nana a ye dumuni kɛ o cogo la, u tilara dumuni na fo a taara. Donc cɛ taalen kɔ Nelson Mandela jɛɲɔgɔnw de ye a jateminɛ k'a fɔ u ye baro sara président na. Président, monsieur le président, an y'a jateminɛ k'a fɔ nin cɛ in nin bɔlen don banabaatɔba fɛ dɛ parce que cɛ in kab'a sigira a kun bɛ ka yɛrɛyɛrɛ, tɛgɛ bɛ ka yɛrɛyɛrɛ, a ma se ka hali dumuni kɛ ka ɲɛ. Donc olu y'a ye k'a fɔ cɛ in peut-être bana dɔ de bɛ sɔrɔ a la min b'a to a bɛ yɛrɛyɛrɛ. Mais o fɔlen Nelson Mandela a y'i kun biri, a yɛlɛla, a y'i kun kɔrɔta. A y'a fɔ a jɛɲɔgɔn ye k'a fɔ ko nin cɛ in bana tɛ a la nka ale ni cɛ in de bɛ ɲɔgɔn dɔn. Donc cɛ ka ɲɔgɔn dɔn kɔnɔna na waleya min tɛmɛna ni cɛ donc o de kɛlen don ka cɛ siran, o de kɛlen don ka cɛ jɔrɔ parce que a bolo bi ale ye président ye se b'a ye a bɛna kojugu kɛ a la. A ko an ɲɛ bɛ nin cɛ min na ka ne datugulen to kaso la, nin cɛ in de tun ye kaso gardien ye. Kaso gardien tun don a b'a dɔn wagati dɔw la minɔgɔ tun mana ne minɛ à chaque fois parce que ale de tun b'an garder, n tun b'a fɔ nin cɛ in ye a ka ji dɔ ɲini ka di yan n ka min. Donc a wagati kɔnɔ au lieu que cɛ ka ji ɲini ka di yan, cɛ tun bɛ sugunɛ de kɛ ne kunkolo sanfɛ
a bɛ n'i jɔ a bɛ sugunɛ kɛ a bɛ maltraité a bɛ fɛn bɛɛ kɛ nka ala nana kɛ kaso in kɔni banna ne bɔra bon cɛ filɛ nin ye bi si avancera a tɛ gardien la tuguni bon ale kɔni ka kaso banna ale y'ale garijɛgɛ tuguni parce que ale ye jamanadenw ka danaya sɔrɔ ale kɛra président de la république ye donc cɛ bolo sisan ale y'a weleli min kɛ ale bɛna wele ka na de ka gɛlɛya de ta k'a sɛgɛrɛ k'a ta sara a la de mais ale y'a yira a la k'a fɔ ale t'i ta sara parce que nafa tɛ o la ale bɛ sabali a kɔrɔ parce que ɲɛmɔgɔ sabali de demandelen don o ye ale bɛ yafa a ma ka d'a kan ale bɛna yafa min kɛ nin cɛ in ye ale yɛrɛ kun kelen tɛ cɛ in kelen tɛ mais a bɛ nin kɛ jamana bɛɛ de ye donc Nelson ye nin baro de bɔ a ka mɔgɔw ye o cogo la bon o kɔfɛ u nana délégation présidentielle u y'u ka mobiliw ta u taara donc n'i ye nin histoire jateminɛ an bɛ leçon dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ parce que an nana ye k'a fɔ Nelson kɛra mɔgɔ sabalilen ye Nelson Mandela ala ka hinɛ a la a kɛra mɔgɔ sabalilen ye a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min fana n'a miirila a ka jamana na parce que a y'o fɔ a ka kuma kɔnɔ a ko nin yafa nin sabali nin muɲu nin majigin ale m'a kɛ a yɛrɛkun kama a m'a kɛ cɛ in kama a y'a kɛ jamana bɛɛ de kama parce que jamana mago bɛ a la parce que olu ka jamana bɛ cogo min na jamana mago bɛ danaya la bi jamana mago bɛ sabali la jamana mago bɛ ɲɔgɔn mago to la jamana mago bɛ ɲɔgɔn minɛ na pour que a bɛ se ka avancer cogo min na donc ale ye ko in kɛ ka da o de kan o yɔrɔ la k'a b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ bɛɛ ka kɛ sabalibaga ye bɛɛ ka kɛ muɲubaga ye an ka yafa ɲɔgɔn ma parce que adamaden bɛ se ka fili mais ni Nelson Mandela tun ye tasara cɛ in na tasara in o tun bɛ se ka kɛ sababu ye kuma in mɔgɔw b'a ta ka se yɔrɔ la a ma se yɔrɔ min kuma in a tun bɛ se ka na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ jamanadenw ani Nelson Mandela yɛrɛ tun ma sigi ni min ye mun tun b'a o se jamana ma o ye yafa ye nka bi a filɛ an bɛ ka ɲɔgɔn bilasira ni leçon ye parce que waleya ɲuman de kɛra donc an b'o ɲini an kelen kelenna bɛɛ fɛ ani mara kɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ donc nin histoire in Nelson Mandela a ye sabali yira a ye majigin yira a ye yafa fana yira bi anw ka jamana mago bɛ o la parce que an b'a fɔ nin yɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ min n'u bi bɛɛ kun parce que mara tɛ taa o kɔ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye f'i ka kɛ sunukun de ye ɲaman sugu bɛɛ bɛna bɔn i kan f'i k'o bɛɛ kun donc ne sera k'o kun ka mɔgɔw wele bɛn ma ka mɔgɔw wele sabali ma an fana k'a jateminɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ fasoba in kanu na an k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hɛrɛ bɛ o la o kelen don an ka ɲɛnɛmayaw fana kelen kelenna kɔnɔ an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu n'u sabalilen don mɔgɔ minnu n'u majiginnen don mɔgɔ minnu n'u bɛ bɛn ɲini n'u bɛ yafa o bɛ a to anw yɛrɛ ka taaɲɛ o bɛ sabati o b'a to basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ fɛn caman bɛ yen an b'o éviter donc nin tun ye leçon de vie an y'a kanu bi ka tariku min bɔ tariku min n'a b'an kalan muɲu ani sabali ani majigin na ani yafa la donc nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiya m'a ɲini aw ka video like a ka aw abonné a ka cloche de notification fana activer walasa n'an ye video kura bila a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na an bɛ dugawu kɛ ni ladilikan ninnu faamuya ko ɲuman ala k'a di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin tun y'aw tulo garijɛgɛ ye bi aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an sɔgɔma an balimaw a balimakɛ don Amadu Bamiya
an nana bi tuguni i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na ka to ka bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ladilikanw di ɲɔgɔn ma bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ pour que anw yɛrɛ hakilina ye min ye an ka laɲini ye min ye an bɛ se k'o sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ cogo min na parce que n y'o de fɔ toujours diɲɛlatigɛ ye information de ye a ka kan n'i ye information sɔrɔ i kana garder i kelen i ka partager ni mɔgɔw ye pour que mɔgɔw bɛ se ka u nafalan sɔrɔ a la cogo min na donc an nana o de hokumu kɔnɔ bi tuguni ka na bɔ ka ladilikan wɛrɛ di i n'a fɔ video tɛmɛnen na an y'a kɛ cogo min na ani kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na an bɔra an ye tariku dɔw bɔ tariku ninnu n y'o de fɔ u mɛnni ka di tulo la a bɛ baro ja nka tariku ninnu a tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko barow don k'an k'u lamɛn mais an bɛ leçon de sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ kalanw de sɔrɔ a kɔnɔ donc an k'an jija an k'u lamɛn bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ka se k'an ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ an nafalan ye min ye an bɛ se k'o sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na donc bi an bɛna kuma sujet dɔ kan an kɔni bɛ tariku de bɔ donc a yɛrɛ bɛ leçon faamuya a kɔnɔ donc sujet a bɛ kuma mun kan a bɛ kuma adamaden kana kɛ raccourci fɛ kojugu raccourci ye mun ye sira surunin an bɛ se k'a fɔ ten bamanankan na ani nɔgɔya parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen n'i ye ko dɔw ɲɛkɔrɔ ko gɛlɛman yɔrɔ a n'a nɔgɔman yɔrɔ o bɛ nɔgɔman de ta toujours donc il faut k'an k'an kɔlɔsi o la a t'i n'a fɔ o man ɲi fɛn bɛɛ la mais wagati dɔw la an kan ka an yɛrɛ kɔlɔsi o la parce que o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye an kan o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ leçon jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ o de ye an kana kɛ mɔgɔ ye curiosité bɛ mɔgɔ min na kojugu mɔgɔ min bɛ ko sɔgɔbɛ kɛ kojugu an kana kɛ o mɔgɔ ye parce que ko sɔgɔbɛ dɔw bɛ yen o fana bɛ degun lase adamaden ma donc o tɛmɛnen kɔ sabanan o de ye an kana dusu bila hakili ɲɛ mɔgɔninfin i dimina cogo o cogo i b'i ko layɛ ni hakili i b'a to dimi nana cogo o cogo ni dimi taara i bɛ sɔrɔ k'i ka décision tɔw de ka ɲi donc nin ye leçon saba ye leçon min n'an bɛna tariku min bɔ an bɛ se k'o sɔrɔ min kɔnɔ donc an b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura an ka chaîne kan u k'u abonné u ka video like ka cloche de notification fana activer a ka video partager fana parce que n'a y'a partager a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ min bɛ se ka nin kunnafoni sɔrɔ nin leçon de vie sɔrɔ pour que ka se ka a yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na parce que an bɛɛ mago bɛ a la donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fana a ka to video daminɛ na f'a laban o kun ye mun ye parce que n'a ye video partie dɔ lamɛn an ma dɔ lamɛn a bɛ se ka kɛ faamuyali tɛ dafa donc mais n'i tora video daminɛ na f'a laban i bɛna ye k'a fɔ i bɛ faamuyaliba sɔrɔ donc an tɛna kuma janya an b'a daminɛ an bɛna tariku min bɔ bi tariku in nin bɛ cɛ dɔ de kan cɛ in ala kuma seba kɛ a ye nka cɛ in kun kɛlen don ka furu kɛ bon a ka furu kɔnɔ ala y'a kɛ a bɛnna ni muso ye muso min n'a y'a kanu kosɛbɛ ani muso in bɛɛ ye ɲɔgɔn kanu u n'u ka sentanya bɛɛ u kun ye ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ donc u kun bɛ u ka furu la o cogo la fo ka na wagati se ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ ani bonya kɔnɔ parce que fantanya n'a sera yɔrɔ dɔ ma bon a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc o wagati nana u ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc cɛ de y'a décidé bonya kɔnɔ ani muso kumana ka bɛn a ko k'a bɛ taa nafolo ɲini donc ani muso bɛnn'o kan ale kɔni bɔra a taara nafolo ɲini donc a taalen nafolo ɲini a taara don baara la nafolotigi dɔ de bolo nafolotigi in fana mɔgɔ ladiriba kun don kodɔnnaba kun don fana donc a taalen baara la o bolo a ye san 20 de kɛ baara la cɛ in bolo nka baara daminɛ na a y'a ɲini cɛ fɛ ale kɔni ale bɛna baara kɛ a bolo nka a b'a ɲini setigi in fɛ o ka se ka a ka sara mara a ye fo ka se san 20 ɲɔgɔnna ma parce que a bɛ san 20 ɲɔgɔnna baara kɛ parce que a kɔ don tɛ n'a ma nafolo sɔrɔ ka segin n'a ye ka taa a ka so donc o y'a sɔrɔ ani muso in ye kan di ɲɔgɔn ma a bɔtɔ
k'a fɔ ale kɔni tɛ muso in janfa, a mɛnna cogo cogo a tɛ muso in janfa, muso k'a kɔnɔ. Donc u bɛnn'o kan, ale kɔni taara baara la san 20 a bɛ baara la cɛ bolo. Donc a t'a ka sara minɛ parce que u bɛnn'o de kan kabi daminɛ na, ale kɔni bɛ baara kɛ cɛ ye, mais cɛ ka nafolo in mara fo ka se san 20 ma. Donc u nana baara kɛ o cogo la fo Ala nana kɛ san 20 in dafara. San 20 dafalen, donc a nana se a ka patron ma n'o ye a ka ɲɛmɔgɔ ye, n'o ye nafolotigi Ladiri ye, k'a fɔ ale kɔni ale ye san 20 de sarati di. Donc a ka jate la a ye dɔɔnin sɔrɔ sisan, a b'a ɲini a ka patron fɛ n'o bɛ se ka a ka saraw d'a ma pour que k'a bilasira a bɛ se ka taa so cogo min na, parce que layidu b'a n'a furumuso cɛ. Donc patron fana ko k'o tɛ baasi ye, problème t'a la, ale b'a ka sara di a ma. Nka a ka sara nɔrɔbilara ko ale bɛ fɛ ka ladilikan 3 de di a ma. Ladilikan 3 min ni o b'a nafa. O ladilikan 3 n'a bɛ o de fɛ ou bien n'a b'a ka nafolo de fɛ, a ka o fɔ. Donc komi min nana nafolo ɲini, a fana kodɔnna fana kun don, mɔgɔ faamuyalen kun don. Donc a ko ale dalen don a ka patron in na. Donc a ye ladilikan 3 min fɔ, ale bi o ta a ka sara nɔrɔbila la. Patron ko k'o tɛ baasi ye. A ko i bɔtɔ don ne fɛ yen, i bɛ t'i ka so, nka n b'a ɲini fɛ n'i bɔra i bɛ ka t'i ka so, ka na a ɲini ka bɔ sira surunin fɛ. Sira tilennen ye min, sira jɛlen ye min ye, i b'o sira minɛ. O tɛ nin sira dɔrɔn ye, i ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bila i kunna k'a fɔ sira surunin a bɛɛ tɛ sira ɲuman ye. Donc kana sira surunin kana ɲini ka b'o fɛ parce que ko nɔgɔya bɛ o la. A ko k'a y'a mɛn. A ko ladili 2nan kana kɛ ko bɛɛ ɲɛɲinibaga ye. Ko dɔw bɛ yen i b'olu mɛn, i b'olu ye, i bɛ tɛmɛ olu la ten. Kana fɔ i b'o bɛɛ ɲɛɲini k'o bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'o sɔgɔbɛ k'a lajɛ ko min b'a kɔrɔ. A ko k'a y'o fana mɛn. A ko 3nan, mɔgɔninfin wagati dɔw bɛ na i la, ko dɔw bɛ kɛ a b'i tɔɔrɔ. Nka n'o ɲɔgɔnna nana i la sanga ani waati, i b'i gɛlɛya, i bɛ a ta ni hakili ye. K'a ta ni hakili ye, k'i jija ni dimi nan'i la, ka na décision ta o yɔrɔ la. Donc i b'i gɛlɛya ka tile 1 kɛ. Tile 1 kɔnɔ i b'a ye dusu bɛ faga, hakili bɛ sigi. Donc n'i bɛ fɛ ka décision min ta, i bɛ sɔrɔ k'o décision ta o la. Nafolo ɲinina in ko k'a y'a mɛn, ko baasi tɛ a la. Donc o kɔfɛ a ye buru 3 di a ma. A ko nin buru 3 i bɛ nin minɛ, sira la i b'i jija i bɛ 2 dun, nka 1 filɛ nin a la i b'i jija i kan'o dun, i b'o mara fo n'i sera i ka so waati min na, i ni muso a bɛ jɛ a b'o dun ɲɔgɔn fɛ. Cɛ ko k'ale ladilikan mɛn, k'a bɛnn'a ma a bonyana ma. Donc a ye sira minɛ o cogo la ka taa. Donc a taatɔ, ani dɔw de bɛnna, dɔw y'a ɲɛ a ye k'a fɔ u ka dugu a bɛ nin sira kan, nka nin sira in o de ka nɔgɔn, o ye sira surunin ye. A ko k'a bɛ b'o fɛ, nka a nan'i sigi k'i miiri a ka patron ka kuma na. Patron ko kana to ka bɔ sira surunin fɛ, kana to ka nɔgɔya ɲini kuma bɛɛ. Donc fɛn dɔw bɛ yen a ka gɛlɛn, mais taa o fɛ, hɛrɛ bɛ o la, o de ka ɲi. A y'i miiri o la, a ma sɔn ka bɔ sira surunin fɛ, a taara sira jɛlen fɛ. A taalen sira jɛlen fɛ, a nana se dugu dɔ la. O kɔfɛ a nana mɛn k'a fɔ ko sira surunin kan ko vagabond tun bɛ yen minnu bɛ sira da mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw ka nafolo minɛ o la. Donc a nana faamu k'a fɔ n'ale tun bɔr'o fɛ, a tun bɛ bin kasara kɔnɔ. N'a ka nafolo tun b'a bolo fana, o bɛ se ka bin a kan k'a ka nafolo minɛ a la. Donc a y'o leçon jaabi. A nana taa sira la, komi a ma se tile 1 kɔnɔ, a nana si yɔrɔ dɔ la n'o ye
hôtel dɔ ye. Hôtel in kɔnɔ sufɛ a dalen a tulo bɛ cɛ dɔ de la. Cɛ in bɛ mankan na, a bɛ ka kule. A nana k'a bɛ dayɛlɛ ka bɔ pour que k'a lajɛ cɛ bɛ kule min na. Nka a nana miiri a ka patron ka kuma na. A nana tila k'a to yen, a ma dayɛlɛ ka bɔ tuguni. Donc dugu jɛlen a bɔra a ye mɔgɔw ɲininka mɔgɔ min tun bɛ kule la. O y'a yira a la k'a fɔ mɔgɔ dɔ de don a bɛ kule nin cogo la. Donc ni mɔgɔw bɔra a b'i minɛ a b'i faga. Donc a nana ye k'a fɔ a fɔra ko a ka laɲini ko ɲɛɲiniba k'a kan'o kɛ. Donc a y'o fana nafa ye. A nana bɔ o la ka taa, a taara a ka so. A selen a ka so, a taara a muso sɔrɔ yen, nka a taara a muso ni cɛ dɔ de sɔrɔ yen. Donc a kɛlen ka muso ni cɛ sɔrɔ yen, a dimina a funtɛni na, nka a ma sɔn ka to du kɔnɔ. A bɔra du kɔnɔ ka taa kungo kɔnɔ. A taalen kungo kɔnɔ, a taara si kungo kɔnɔ. A silen kungo kɔnɔ, o ye tile kelen dafalen. A seginna ka na du kɔnɔ ka na muso sɔrɔ yen. A ye muso ɲininka ko karisa, ne ye layidu d'i ma ko n bɛ taa nafolo ɲini na, n bɛ segin ka na. N kana ɲɔgɔn janfa, nka e ne janfa dɛ, parce que n nana ni cɛ wɛrɛ sɔrɔ du kɔnɔ. Muso ko ayi, ne m'i janfa. N'i janfa bunna, kunu e nana wagati min na ka na ne ni cɛ min sigilen sɔrɔ, cɛ in e yɛrɛ den de don. Parce que e bɛ bɔ yan wagati min na, a y'a sɔrɔ ne lajɔlen don, mais e tun t'a kalama. Donc e taara, i ye san 20 de kɛ yen. Donc den nana bange o kɔnɔ ka kɔrɔbaya fo ka kɛ tan. Donc e ka jate la walicɛ de don ne n'o sigilen don, nka walicɛ tɛ, e yɛrɛ woloden de don. Donc a nana faamuyali kɛ k'a fɔ ko a ka patron ye a bila ni sira min ye, ni ladilikan min ye, n'o ye kana dusu bila hakili ɲɛ, o jɔyɔrɔ de ye nin. Donc nin ye cɛ ye, cɛ nana faamu o cogo la k'a fɔ vraiment ale kɔni a taara nafolo ɲini na, ale kɛra mɔgɔ ladiri ye, muso fana kɛra mɔgɔ ladiri ye. Donc nin yɔrɔ la an b'a fɔ ladiriya ka ɲi kosɛbɛ. Ala ka ladiriya nɔgɔya an bɛɛ ye. Donc n'i ye tariku in jate minɛ, i bɛna leçon de vie dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ. O ye mun ye? I n'a fɔ video daminɛ na n y'a fɔ cogo min na, mɔgɔ an k'an jija, an kana kɛ mɔgɔ ye nɔgɔya ka di mɔgɔ min ye kojugu. Parce que fɛn dɔw bɛ yen, n'i ma gɛlɛya tɛmɛ, e tɛ se ka o nɔgɔya sɔrɔ dɛ. Donc an ka sɔn an ka gɛlɛya kun, an ka kɛ mɔgɔ cɛsirilenw ye, an ka baara kɛ pour que an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na. Donc a filanan, o de ye an kana kɛ lakalita ɲinina ye diɲɛ ko bɛɛ la. Parce que ko dɔw bɛ yen, a man kan. Parce que olu yɛrɛ ɲɛɲinini o sɛgɛsɛgɛli a bɛ kɔlɔlɔ min s'i ma a to nafa s'i ma. Donc an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o la. O tɛmɛnen kɔ, adamaden i kɛra cogo o cogo, jimifɛn bɛɛ ye filifɛn ye. Donc an ka hakili to a la. An ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min toujours dimi nana cogo o cogo, an k'an jija ka se an yɛrɛ la. An k'an jija ka baara kɛ ni hakili ye. N'an diminen don, a ma nɔgɔn, mais an k'an jija k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ dimi ko in na a wagati kɔnɔ pour que hakilisigi bɛ se ka na an na. An bɛ se ka décision ta kɔfɛ o la. Sinon an diminen n'an ye décision min ta, o tɛ ɲuman ye. Donc nin tun ye leçon de vie ye, an y'a kanu bi ka min bɔ tariku dɔ kɔnɔ, an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'an yɛrɛ nafa. Donc toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiya, a y'aw abonné chaîne na, a y'a ka video like ka cloche de notification activer walasa n'an ye video kura bila a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. Nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. An tile a balimakɛ don Amadu Bamiya, an nana bi dimanche 5 juin 2022. N b'a ɲini mun ye kura ye an ka chaîne kan a k'aw abonné, a ka video like pour que k'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a ka d'aw ye. A ka cloche de notification fana activer pour que ni video kura min bilara a bɛ se k'o sɔrɔ nɔgɔya ani teliya la. A ka to video fana daminɛ na fo a laban pour que kuma minnu bɛ fɔ a bɛ se k'u bɛɛ nafa sɔrɔ cogo min na. Donc an ka bɔli tɛmɛnen na,
an kumana nafa 7 min bɛ mankuni na n'a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko silence. Donc an ye walawalali k'o kan, hakili la faamuyali dɔ sɔrɔla o la. Bi an bɛna ka kuma jugu 10 min bɛ adamaden na a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc an bɛna kuma o kan, n y'o de fɔ, a bɛ se ka caya ni o ye, mais an kɔni y'u bɛɛ résumé k'u fara ɲɔgɔn kan. An bɛna kuma jugu 10 de kan, fɛn minnu n'u bɛ se ka kɛ jugu ye adamaden ma, ka se ka gɛlɛya don i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc sujet yɛrɛ nafa kama an b'a ɲini aw fɛ a ka to video laban na, daminɛ na f'a laban, pour que ka se ka video nafa sɔrɔ cogo min na. Donc an bɛna daminɛ a jugu fɔlɔfɔlɔ adamaden ka ɲɛnamaya la. Jugu fɔlɔfɔlɔ min bɛ se ka k'i la o ye siran ye. I b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen nɔ, n b'a dɔn o bɛ se ka ye an lamɛnbaga caman yɛrɛ la. I bɛna ye mɔgɔ n'i bɛ siran, a b'a to opportunité minnu n'a bɛ f'o ma ko chance, a bɛ se ka fɔ chance fana ani opportunité, i tɛ se ka olu saisir parce que i bɛ siran. Ni nana nin kɛ, nin ko bɛ se ka bɔ a la, nin ko bɛ se ka bɔ a la. Donc siran bɛ mɔgɔ bali ka se ka opportunité saisir. Donc o ye fɛn ye, fɛn min n'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ. O kama an ko o ye adamaden jugu dɔ ye. Donc o ye fɔlɔfɔlɔ ye. Filanan o ye kodɔnbaliya, n'a bɛ f'o ma nanzarakan na ko ignorance. Adamaden min tɛ fɛn dɔn, i bɛna ye fɛn dɔn tɛ k'a fɔ i tɛ foyi foyi dɔn, parce que an ka nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que a bɛ se ka faamuya. Mais fɛn dɔnbaliya n kan bɛ de, a bɛ se ka kɛ misaliya la e bɛ ka baara dɔ kɛ o ɲɛdɔn t'i la, ou bien e bɛ fɛ ka kunnafoni dɔ di o ɲɛdɔn t'i la. Donc a bɛ f'o ma ko ignorance. Fɛn dɔ e bɛ fɛ k'a kɛ mais a dɔnniya t'i la. Donc a bɛ f'o ma ko ignorance. O bɛ se ka mɔgɔ bali ka se ka décision ɲɛnamaw ta. Donc mɔgɔ dun n'i ma se ka décision ɲɛnamaw ta, a ka gɛlɛn i ka se ka ko kɛ ko min n'a bɛ se ka i nafa. Donc o ye filanan ye. Adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ jugu sabanan bɛ se ka kɛ dimi ye. N delila k'a fɔ ka tɛmɛ, adamaden n'i dimina i tɛ ɲuman kɛ. Donc mɔgɔ min ni a diminen don, ou bien a b'a yɛrɛ to dimi bolo kuma bɛɛ, i bɛna ye k'a fɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ fiyentɔ. Fiyentɔ tɛ k'a fɔ ko ɲɛ tɛ foyi foyi ye, mais i bɛna ye ko bɛ tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ, mais a bɛ le fait que a kɛlen don ka dimi de minɛ a dusukun na, a kɛlen don ka dimi de bila a kunkolo la, ko bɛ tɛmɛ a senkɔrɔ, ko minnu bɛ se k'a yɛrɛ nafa mais a t'u ye. Donc dimi bɛ se ka o kɛ mɔgɔ la. Donc o tɛmɛnen kɔ, naaninan o ye mɔgɔ min n'a bɛ nege mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ, ou bien a bɛ nege fɛnw nɔfɛ. Donc n'a bɛ f'o ma nanzarakan na ko envie. Donc ka nege mɔgɔ nɔfɛ o bɛ adamaden kɛ bali ka se ka i ɲɛsin i yɛrɛ labaarali ma. Ka d'a kan adamaden mɔgɔ t'i ko bɛɛ dɔn, mɔgɔ i ni dɔnniya tɛna fana. A ka kan wagati ni wagati an ka se ka hakili to an yɛrɛ la, pour que an bɛ erreur minnu kɛ, parce que ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ taa ni o de ye, an ka se ka essayer k'u améliorer k'u fɛngɛ. Donc i bɛna ye mɔgɔ min n'a bɛ nege mɔgɔw de nɔfɛ, donc toujours ale b'a fɔ de k'a bɛ mɔgɔw ladege, parce que a ɲɛ bɛ min na n'a negelen n'o nɔfɛ ale bolo o de ka ɲi, o de ye modèle ye. Donc toujours i bɛna ye hali fɛn minnu ka nɔgɔn ale ma, min bɛ se ka nɔgɔya don a ka ɲɛnamaya la, a tigi tɛna o kɛ. A bɛ to nege in de kɔnɔ ka fɛnw kɛ, fɛn minnu tɛ a nafa kosɛbɛ, ou bien fɛn minnu bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye, ou bien ka kɛ tiɲɛni ka ɲɛsin a yɛrɛ ka ɲɛnamaya ma. A duurunan o ye yɛrɛ bonya. Donc adamaden min b'i yɛrɛ bonya, i bɛna ye k'a fɔ yɛrɛ bonya juguba don, parce que ni mɔgɔ b'i yɛrɛ bonya, i bɛna ye a tigi bi a fɔ ko n'ale taara fɛn ɲininkali kɛ mɔgɔ la pour que ka se ka ko dɔ dɔn, o bɛ kɛ ale bolo majigin ye, o bɛ kɛ ale bolo yɛrɛ dɔgɔya ye. Donc i bɛna ye k'a fɔ yɛrɛ bonya bɛ mɔgɔ bali ka gɛrɛ mɔgɔw la, ka kunnafoni ɲini u fɛ, ka dɔnniya ɲini u fɛ, pour que ka se ka a yɛrɛ nafa. Donc yɛrɛ bonya ye jogo ye, jogo min n'an kan k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la kosɛbɛ.
donc o fana ye jugu ye. Jugu duurunan min bɛ se ka ye adamaden na i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc a wɔɔrɔnan o ye sigasigali ye. Mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ sigasiga i bɛna ye k'a fɔ a tigi a ma nɔgɔn a ka se ka risques ta. Risque an b'a fɔ ka se ka par exemple mɔgɔ bɛ ko dɔw kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ se ka ɲɛ ou bien a tɛ se ka ɲɛ. Donc mɔgɔ min bɛ sigasiga i bɛna ye sigasiga in de bɛ to ale kun na sanga ani waati a b'a to a tɛ sɔn ka risque ta pour que ka se ka yɛlɛma don a ka ɲɛnamaya na. Mɔgɔ dun n'i tɛ risque ta a b'i kunna k'a fɔ i bɛ limiter ko minnu bɛ ɲɛ i bolo o man ca kosɛbɛ. Donc sigasiga o bɛ se ka adamaden bila ka dɛsɛ ka risque ta pour que hakilina min bɛ ale la, laɲini min bɛ ale la, a ye a kanu a yɛrɛ ka ɲɛnamaya ka kɛ cogo min na ka se k'o sira taama. I bɛna ye k'a fɔ sigasiga o bɛ mɔgɔ bali ka se ka o kɛ. Donc an bɛ se ka sigasiga fana jate minɛ an ka ɲɛnamaya na i b'a fɔ o ye jugu dɔ ye. O tɛmɛnen kɔ 7nan o ye hɛni. Hɛni o ye mɔgɔ min n'a ti yafa, a ti jɔn ko la, a bɛ juguya mara a kɔnɔ toujours ka se ka a mɔgɔ ɲɔgɔn k'i sigi k'o makɔnɔ ou bien ka essayer ka bila o la. I bɛna ye k'a fɔ hɛni o bɛ adamaden bali ka se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'o ye mɔgɔ ɲuman ye. Parce que mɔgɔ ɲuman o ye fo dusukun ka ɲɛ fɔlɔ. E ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min sabalilen don, e ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min faamuyalen don, mɔgɔ min n'a ti kala turu ko bɛɛ la, mɔgɔ min n'a bɛ se ka yafa. Donc o ye fɛn ye fɛn min ni a ka jugu adamaden ka ɲɛnamaya ma kosɛbɛ n'an b'a fɔ o ma ko hɛni. Mɔgɔ min bɛ juguya mara a kɔnɔna mɔgɔ i bɛna ye a ti jɔn ko la. Fɛn o fɛn n'i y'o k'a la san 100 i b'a ye a maralen bɛ k'a tigi kɔnɔ, a tigi tɛ sɔn ka bɔ a kɔnɔ, a bɛ mɔgɔw minɛ ni a ye. Donc o fana bɛ gɛlɛyaba don mɔgɔninfin ka ɲɛnamaya la. O tɛmɛnen kɔ a 8nan o de ye mɔgɔ min n'a tɛ yafa. Wala, mɔgɔ min n'a tɛ yafa o fana ye jogojuguba ye. O fana o bɛ se ka kɛ jugu ye an na. Parce que mɔgɔ min n'a tɛ yafa n y'o de fɔ o de b'i pousser an bɔra ka min fɔ nin kɔ n'o ye hɛni ka i bila o la. Parce que a tigi tɛ jɔn ko la. I mana fɛn o fɛn k'a la a b'a fɔ n tɛ yafa fo n ka n ta juru sara. Mɔgɔ dun Ala ye an da ko bɛɛ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ka kan ka kala turu u bɛɛ la. Wagati dɔw bɛ na wajibi an ka kan an ka miiri k'a dɔn k'a fɔ Ala de ye an da. Ala an bɛ fɛn caman kɛ fɛn min n'o o man di Ala ye nka Ala ye an to yen nɔ an b'an ka ɲɛnamaya kɛ o kan. Ala sɔnna ka yafa anw minnu ye adamaden mun b'an bali ka yafa. Donc yafabaliya o fana ye jogo ye jogo min n'a bɛ se ka kɛ jugu ye mɔgɔninfin ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc o kun ye 8nan. 9nan sisan o de ye nkalon ye. Nkalon fɛn bɛɛ ba ye nkalon ye. Adamaden n'i bɛ nkalon tigɛ a b'a to i tɛ danaya sɔrɔ, mɔgɔw tɛ da i la. Parce que mɔgɔw mana i jateminɛ k'a fɔ sanga ni waati e bɛ nkalon tigɛ, i tɛ miiri i ka kuma fɔlenw na, i ti miiri yɛrɛ k'a fɔ ko nkalon ye fɛn jugu ye. Donc i bɛna ye i tɛ mɔgɔw ka danaya sɔrɔ. Fɛn bɛɛ dun bɛ danaya de kɔnɔ. N'i ye mɔgɔw ka danaya sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ ko caman bɛ yen o bɛ nɔgɔya i bolo. Donc an ka ɲini an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'an m'an janto an dalakan na. Parce que mɔgɔ min n'o kɛra nkalontigɛla ye kɔni o mago t'a dalakan na. Donc min ka nɔgɔ ale bolo wagati min a b'o kɛ o dun tɛ ko ɲuman ye. Donc nkalontigɛ o fana bɛ se ka kɛ jogo ye adamaden na, jogo min n'a bɛ se ka kɛ jugu ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ka kɛ e yɛrɛ jugu ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc o kun ye 9nan ye. A 10nan sisan o ye kafa ani yaada n'a bɛ f'o ma ko orgueil. Donc adamaden ni mɔgɔ min jamanen don i bɛna ye a tigi bɛ filima ko minnu kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ti olu kɛ, o tɛ kɛ leçon ye a bolo diɲɛ na. I bɛna ye toujours min bɛna ale kuma a b'o de kɛ. A ti miiri k'a fɔ ne delila ka nin ko in kɛ ka tɛmɛ a kɛra gɛlɛya ye, a kɛra tiɲɛni ko ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ. N kan ka miiri k'a fɔ
man ka segin o ɲɔgɔnna kan pour que n kana gɛlɛya don n ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc mɔgɔ jamani i bɛna ye toujours a b'ale kunna ka fɔ ko ale de ye tiɲɛtigi, donc a tɛ mɔgɔ lamɛn. Donc jama ye fɛn ye fɛn min n'a b'an pousser k'an bila fɛn na, fɛn min n'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Parce que a y'a jateminɛ mɔgɔ min n'a jamanen don i bɛna ye mɔgɔw bɛ siran hali i fɛ ko ɲɛ. Donc mɔgɔw dun i bɛna mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo, adamaden i kɛra cogo cogo i jija i ni mɔgɔw ka ɲɛ, mɔgɔw ka danaya da i kan, o de ka ɲi i ma. Bon mɔgɔ jamani a man di mɔgɔ si ye ni mɔgɔ jamani ka jɛ ko la. Donc n y'a fɔ cogo min daminɛ na, ninnu tun ye jugu ye, jugu min n'a bɛ se ka kɛ adamaden na i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc o jugu tan o de ye nin ye. Bon n bɛ min fɔ ka fara o kan, o de ye lamɛnbaga ni filɛlibaga bɛɛ lajɛlen a ye a jateminɛ aw yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Adamaden ni ko nana i ma k'a fɔ i ma taa fan dɔ i ma nafa dɔn, i sigi k'i miiri wagati dɔw la. A bɛ se k'aw sigi k'aw miiri k'a lajɛ n ye jogo tan min fɔ sisan n'o bɛ se ka kɛ jugu ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an yɛrɛ ma, an ka miiri n'o min bɛ an na an k'an teliya ka se ka an yɛrɛ corriger k'o bɔ an na pour que a kana kɛ tiɲɛni ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc an kun y'a kanu bi ka na jugu tan min n'o bɛ adamaden na i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'o de fɔ aw ye bi. A faamuya ko ɲuman Ala k'o di an ma. Aw balimakɛ don toujours Amadu Bamiya. Ni commentaire min bɛ min bolo a bɛ se k'o bila commentaire la bonya kɔnɔ. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. An tile an balimaw, a balimakɛ don Amadu Bamiya. An nana bi tuguni i b'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na, ka to ka bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn kunnafoniya. N y'o de fɔ diɲɛlatigɛ information de don. Donc a ka kan n'an ye information min sɔrɔ an ka n'u mara an kelen, an ka to k'u partager an ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que i b'o fɔli min kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔw ma. Donc an b'a kɛ n'o hakilina de ye. An b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye an ka chaîne kan u k'u abonner, u ka video like, u ka cloche de notification fana activer. N'a ye cloche de notification activer o b'a to ni video kura bilara dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. Donc an y'a kanu bi an bɛna kuma sujet kura kan. O sujet o ye mun ye? Nanzarakan na an b'a fɔ ko 6 choses à sacrifier pour sortir de la pauvreté. Fɛn 6 min ni mɔgɔninfin kan ka essayer k'o bɔ i jogo la walasa i bɛ se ka mabɔ, i bɛ se ka yɔrɔ janya ka bɔ fantanya ma cogo min na. An yɛrɛ b'a dɔn fantanya fɛn dɔ bi, fɛn min n'a kɛlen don gɛlɛyaba ye an ka société kɔnɔ. Fɛn camanw tiɲɛna k'o sababu kɛ fantanya ye. Donc fantanya fɛn de don an kan ka essayer k'an yɔrɔ majanya ka bɔ a la. Donc f'an k'a faamu k'a fɔ mun bɛna n'a ye. Donc a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ yen anw t'u jateminɛ n'o ye jogo ye anw yɛrɛ la, an yɛrɛ kun taabolo dɔw bɛ yen o de b'a to an bɛ kɛ fantanya min na o bɛ an sɔrɔ. Donc n'an sera k'o faamu an ka hakili t'o la ka essayer k'o jogo ninnu kɛlɛ ka bɔ an yɛrɛ la. Donc o b'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que kɛlɛw bɛɛ la fusamanci dɔ fana ye yɛrɛkun kɛlɛ ye, ni dungɔ kɛlɛli. Parce que ni dungɔ b'an bila fɛn caman na a ka kan an ka essayer ka o bɔ an taabolo la walasa an mago bɛ yɛlɛma min na o bɛ se ka na cogo min na. Donc an bɛna a daminɛ an ka jogo fɔlɔ an kan ka min kɛlɛ ka bɔ an taabolo la walasa an ka yɔrɔ majanya ka bɔ fantanya ma, o de ye ka essayer k'i ka ɲɛnamaya kɛ mɔgɔ ɲɛnako ye. Parce que mɔgɔ caman bɛ yen u ka ɲɛnamaya a b'i n'a fɔ u b'a kɛ mɔgɔ ɲɛnakoya de. I bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen hakilina ɲumanw b'u la, hakilina min bɛ se ka taa ɲɛsin u ma, hakilina min bɛ se ka na ni lafiyaba ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔ, mais u bɛ maloya ka o hakilina ninnu waleya, u bɛ maloya ka o taabolo ninnu waleya parce que u b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ se ka u kɔrɔfɔ, mɔgɔw bɛ se k'u lagosi n'a ye. F'i k'a faamu k'a fɔ mɔgɔninfin e de b'i yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Donc degun min bɛ e la e de b'a dɔn. Degun fɛn min bɛ se ka a furakɛ e de bɛ o dɔn. Donc n'i y'o dɔn ne hakili la
n'i bɛ ka waleya o waleya kɛ ni o hakilina de ye n'a bɛ se ka na ni taaɲɛ ani yɛlɛma ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i man ka mɔgɔ ɲɛkun lajɛ o la ka o kɛ o ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min n'a kɛlen don i b'a fɔ chaîne sirilen don mɔgɔ dɔw sen na ka se ka avancer an ka essayer ka o taabolo k'o bɔ an yɛrɛ taabolo la walasa an bɛ se ka taaɲɛ sɔrɔ cogo min na o ye fɔlɔfɔlɔ ye a filanan o de ye an ka jɛ dɔw bɛ yen jɛ minnu ni u bɛ an segin kɔ de u tɛ an ta ɲɛ teriya bɛ se ka ye o la kanu bɛ se ka ye o la olu ye jɛw ye jɛ min n'an kan ka essayer k'an yɔrɔ majanya ka bɔ u ma munna parce que mɔgɔ fɛn bɛɛ tɛ k'a fɔ ko a tigilamɔgɔ man ɲi fɛn wɛrɛ adamaden bɛɛ ni hakilina de don ne ye hakilina sɔrɔ hakilina min n'o bɛ e ta ɲɛ ni i jɛɲɔgɔn n'o hakilina kelen tɛ o la a ka ca ala fɛ ni ale ka influence ka bon i kan ka tɛmɛ e ta kan i bɛna ye a bɛ sɔn ka i bɔ i hakilina kan diɲɛlatigɛ dun ye choix ko de ye n'i ye choix dɔw kɛ il faut assumer n'i ye hakilina dɔw ta baara sira la ɲɛta sira la ni jɛɲɔgɔn b'i la jɛɲɔgɔn minnu ma o faamuya i bolo a ka kan i ka o jɛ i ka o jɔ parce que n'i m'a jɔ ɲɛnamaya bɛ ten bamananw ko ten ko mɔgɔ b'i taama ɲɔgɔn sɔn bɛɛ ta f'a ka cɛ ɲa e ni mɔgɔ min tɛ hakilina kelen n'i tora ka tugu o kɔ diɲɛlatigɛ in dun ye rapport de force de ye mɔgɔ ni mɔgɔ jɛra bɛɛ b'a essayer ka bɛɛ dominer tant que o hakilina bɛ yen ni e ma kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min k'a jan b'a hakilinaw la kosɛbɛ i bɛna ye a tigi b'i hakilina bɔ i kun ma a tigilamɔgɔ a b'i bɔ i ta sira kan ale ta sira ye min ye ka i bila o kan o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka kɛ blocage ye an ka taaɲɛ la kosɛbɛ an ka hakili t'o la a sabanan o de ye an bɛ temps libre minnu sɔrɔ o bɛ se ka kɛ an ka lafiya wagatiw ni parce que ni e kɛra baarada dɔ la sisan a kɛra cogo o cogo wagati dɔw bɛ yen nɔ baara kɔnɔna na minnu bɛ se ka kɛ lafiya ye i bolo o wagati ninnu an ka essayer ka fɛn kɛ o wagati ninnu kɔnɔ fɛn min n'a bɛ se ka kɛ hali n'a ma kɛ fɛnbaw ye fɛn fitinin fitininw don n'a bɛ se ka na ni taaɲɛ ye ani yɛlɛma ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i ye hakili t'o la i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ lafiya la wagati min na n'i sera k'i cɛsiri ka to ka fɛn fitininw kɛ o fɛn fitinin bɛ se ka na ni yɛlɛmaba ye e ka ɲɛnamaya kɔnɔ yɛlɛma min don n'a nataw la ni e yɛrɛ ma sigi ni a ye o nafaba bɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a jɔyɔrɔ bɛ an ka taaɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ an ka hakili to o la a naaninan o de ye i b'a dɔn an ka nin wagati ninnu na jeux vidéo bɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen ni sabanan bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na u ka wagati lafiya wagatiw kɔnɔ u b'a essayer ka jeux vidéo kɛ o kɔnɔ jeux vidéo ninnu ɲɛnajɛlanw de don f'an ka faamu ɲɛnajɛ ka ɲi mɔgɔ ma diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'a dan tɛmɛna a bɛ na ni tiɲɛni de ye ɲɛnajɛ fɛn ninnu ni o donna adamaden na kosɛbɛ ka se degré dɔ ma i bɛna ye k'a fɔ i bɛ kɛ a ka jɔn de ye parce que n'i m'a sɔrɔ i tɛ lafiya toujours i b'a essayer ka boli ka taa kulonkɛ fɛn ninnu de ma kulonkɛ dun f'a ka kɛ ka dan hakɛ la dɛ n'a ma kɛ ka dan hakɛ la parce que kulonkɛ ninnu a b'an ɲɛnajɛ a b'an hakili lafiya an mago bɛ o la n'a dan tɛmɛna a bɛ sɔn ka kɛ blocage ye parce que a bɛ sɔn ka i saliya sɛbɛ kɛli yɛrɛ la o ye fɛn ye fɛn min n'an kan ka hakili to a la kosɛbɛ a duurunan o de ye an ka nin wagati ninnu na fɛn dɔw bɛ yen a bɛ ka tiɲɛniba kɛ an ka société kɔnɔ o ye mun ye gulɔmi dɔrɔgu ta ani sigɛrɛti min an k'an janto nin fɛn ninnu na kosɛbɛ surtout denmisɛnnin kunda nin fɛn ninnu bɛ ka tiɲɛniba de kɛ f'an k'a faamu ka fɔ mɔgɔninfin
i kɛra cogo o cogo negela bɛ se ka y'i la nka negela il faut que a ka dan hakɛ la donc n bɔra ka nin fɛn minnu fɔ sisan nin fɛn ninnu bɛ ka tiɲɛni min don dɔw ka ɲɛnamaya la a ka bon hakili ma donc an hakili to la n'i sera ka nin fɛn dama dama ninnu k'u bɔ i taabolo la i bɛna ye k'a fɔ non seulement i bɛ sɔrɔ min kɛ sɔrɔ fitinin fitinin min kɛ a bɛ sɔrɔ in kisi parce que n ye nin fɛn fɛn fɔ sisan nin si tɛ taa musaka kɔ donc i bɛ wari de bɔ ka don ninnu na bon ka wari bɔ ka don fɛn na k'o ka tila ka kɛ tiɲɛni sababu ye e ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc an kan ka miiri ka fɔ o ye fɛn ye fɛn min n'an kan ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma donc n'an sera an k'an jija dulɔ min dɔrɔgu ta ani sigɛrɛti min an ka essayer ka yɔrɔ ma janya ka bɔ u ma o bɛ kɛ nɔgɔyaba ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ parce que a b'a to i bɛ sɔrɔ fitinin min kɛ sɔrɔ in i bɛ se ka o don ba la i bɛ fɛn min don nin fɛn ninnu na i bɛ se ka o kɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn wɛrɛ min n'a bɛ se ka i nafa kosɛbɛ donc an hakili t'o la donc a wɔɔrɔnan o de ye adamaden f'i k'a dɔn ka fɔ e ka ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'i janfa mais mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛkun janfa dɛ donc bɛɛ bɛ taa fo e kelen donc n'i y'o faamu an k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ an kana jigi da maa si kan parce que o fɛn in fana kɛlen don blocage ba ye mɔgɔ caman na min b'u bali ka fɛnw kɛ ka waleyaw kɛ ka baaraw kɛ min bɛ se k'u taa ɲɛ parce que n'i jigi da mɔgɔ kan a tigi bɛ se ka bɔ i jigi kɔrɔ dɛ n'i jigi da mɔgɔ kan a bɛ se k'i saliya ka hakilinaw ta i yɛrɛ ye hakilina minnu n'u bɛ se ka na ni yɛlɛma y'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'u bɛ se k'a to i bɛ taa ɲɛ donc o fana ye fɛn ye fɛn min n'an kan k'an janto a la kosɛbɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ nka an kana an ka ɲɛnamaya bɛɛ ta k'an jigi da mɔgɔ kan dɛ parce que mɔgɔ n'i jigi da ala kan ala b'i jigi fa nka n'i jigi da mɔgɔw kan nimisa o dɔrɔn de bɛ se ka sɔrɔ a kɔrɔ donc an y'a kanu bi ka bɔ ka nin jogo dama dama fɔ jogo dama dama min n'an kan ka essayer ka u kɛlɛ ka bɔ an yɛrɛ la pour que an bɛ se ka yɔrɔ ma janya ka bɔ fantanya la cogo min na donc aw balimakɛ don Amadu Bamiyan aw tulo garijɛgɛ kun ye nin an bɛ dugawu kɛ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an tile an balimaw a balimakɛ don Amadu Bamiyan an nana bi tuguni i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na ka to ka bɔ sanga ani waati ka to ka ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bilasira walasa an bɛ se ka nɔgɔya ani lafiya k'o sɔrɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ cogo min na donc minnu ye mɔgɔ kura ye an ka chaîne kan n b'a ɲini u fɛ u k'u abonné ka video like ka cloche de notification fana activer walasa ni video bilara dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na donc n b'a ɲini aw fɛ fana a k'a partager parce que n'an y'a partager o b'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ hali minnu abonné tɛ donc an bɛ nin information minnu di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ na ni dɔ hakilina yɛlɛmali a bɛ na ni yɛlɛmaba ye dɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ o bɛɛ de y'a nafa ye donc an kana mara an kelen an ka partager fana walasa mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ ka se ka information de ta ka u yɛrɛ servir n'a ye cogo min donc bi an bɛna kuma fɛn 4 kan fɛn 4 min ni an man ka sɔn cogo si la o k'an ka ɲɛnamaya contrôler donc an k'an janto o fɛn 4 na kosɛbɛ an kana sɔn o k'an ka ɲɛnamaya contrôler parce que ni nin fɛn 4 y'i ka ɲɛnamaya contrôler o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc an bɛ yan de an bɛ filimako minnu kɛ ka to ka ɲɔgɔn bilasira walasa an bɛ se ka bɔ o filimako ninnu kɔnɔ donc a fɔlɔ fɔlɔ o de ye fin negela an kana sɔn cogo si la an kɛ an negela ka jɔn ye parce que n'i kɛra negela ka jɔn ye i bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma negela nɔfɛ donc o ye fɛn ye fɛn min a bɛ se ka na ni tiɲɛniba ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ e yɛrɛ ma sigi ni tiɲɛni min parce que mɔgɔnifin negela ni a diyara i ye ka se cogo dɔ la i bɛna ye k'a fɔ e bɛ sɔn ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ
walasa negela in bɛ se ka sɔrɔ an y'a ye ka fɔ an y'a ye ka caya ka mɛn ka caya ka fɔ an ka ɲɛmɔgɔbaw caman mago sara ka sababu kɛ o negelaw ye. I bɛna ye mɔgɔ caman donna masuli kow la ko minnu ni mɔgɔw m'u dɔn ni a ye ka sababu kɛ o negela ye. Donc negela a bɛ se ka fɛnba de lase mɔgɔ ma tiɲɛni sira kan. Donc an kana sɔn cogo si la an ka kɛ an negela dan ye. An yɛrɛ dan cogo la Ala fɛ negela bɛ an bɛɛ la. An k'an jija negela ninnu an k'u minɛ ni hakili ye. Parce que n'a ma minɛ ni hakili ye i bɛ bɔ i taabolo kan. I bɔ i taabolo kan hakili tɛ k'i la tuguni. Ni hakili ma k'i la i ka ko ɲuman kɛta o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ. Donc an k'an janto o la kosɛbɛ. An negela an ka u minɛ ni hakili ye. An k'u kɛ an k'u dan hakɛ la. O bɛ kɛ sababuba ye sababu min n'a b'a to gɛlɛya caman bɛ yen an b'a sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ o bɛ an bɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma. Donc a filanan o de ye wari ye nafolo. Nin fɛn in a ye tiɲɛni caman kɛ dɛ. Balimayaw tiɲɛna ka sababu kɛ nafolo ye. Sindiyaw tiɲɛna ka sababu kɛ nafolo ye. Teriyaw tiɲɛna ka sababu kɛ nafolo ye. Furuw sara ka sababu kɛ nafolo ye. Nafolo a t'i n'a fɔ k'a fɔ nafolo yɛrɛ man ɲi. Nafolo ka ɲi ka d'a kan nafolo b'a to an bɛ fɛn caman sɔrɔ. Nka nafolo an bɛ se k'a sanga muru de ma, an bɛ se k'a sanga marifa de ma. Marifa ani muru o b'a to an b'an yɛrɛ tanga. Donc o ye fɛn ɲuman de ye. Nka ni maa min ŋaniya jugu y'a minɛ a bɛ se k'a utiliser ka tiɲɛni fana kɛ dɛ. Fagaliba minnu bɛ an da la bi a caman ye muru ani marifa nɔ ye dɛ. Donc o ye fɛn ye a t'i n'a fɔ k'a fɔ maramafɛn o yɛrɛ de man ɲi. Donc nafolo ka b'o cogo la a t'i n'a fɔ k'a fɔ nafolo de man ɲi. Nka nafolo an k'an jija n'a nana an ma an k'a minɛ ni hakili ye. Parce que n'i ye nafolo bila fɛn bɛɛ sanfɛ e bɛ bɔ adamadenya yɛrɛ kɔnɔ. I bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma nafolo kama. Donc o ye fɛn min ye an kan k'an janto o la kosɛbɛ. An ka nafolo ɲini ka d'a kan fɛn foyi tɛ yen min bɛ ɲɛnabɔ nafolo kɔ. Nka an k'a ɲini ni hakili ye. Parce que n'a ma ɲini ni hakili ye k'a kɛ dɔrɔn a bɛ sɔrɔ ɲɛ o ɲɛ ma n k'o kɛ walasa k'a sɔrɔ tiɲɛni ani nimisa kɔ an tɛ foyi sɔrɔ a la. Donc adamaden dun fɛn fɛn bɛ se ka na ni tiɲɛni ni nimisa ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka kan an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma. Donc Ala ka hakili ɲuman di an ma. Nafolo ɲuman Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan an bɛɛ mago bɛ a la. A sabanan o de ye fanga ye. Fanga yɛlɛla adamaden kunkolo fɛ a man ɲi dɛ. A bɛ mɔgɔninfin bila ka miiri i b'a fɔ e bɛ bɛɛ sanfɛ i ka fisa ni bɛɛ ye. Donc fanga n'a b'an bolo waati min na an ka Ala deli Ala ka n'a hakili di an ma. Ka d'a kan ni Ala ye fanga d'i ma a m'a ni hakili d'i ma i bɛna ye k'a fɔ i tɛ ɲuman kɛ. E b'a essayer diɲɛlatigɛ ko o ko n'i donn'o la k'i bɛ fanga in de yira. Fanga dun an k'a bila an kunna k'a fɔ fɛn de don fɛn min mɛnna nka a mɛn o mɛn a bɛ taa dɛ. Fanga mɛn o mɛn a bɛ taa. Farafinna ka fanga bɛ min anw yɛrɛ fɛ yan masakɛ joli joli tɛmɛna bi o si tɛ yen. Donc n'an ye fanga sɔrɔ an k'a dɔn k'a fɔ fanga wagati ko de don. I b'a la wagati min wagati dɔ bɛ na i tɛna kɛ a la o. Donc i b'a la wagati min n'a banna i b'o wagati labɛn o wagati de kɔnɔ. Ka d'a kan n'i ye fanga kɛ ka mara kɛ e ni mɔgɔ ma tigɛ i la fanga in kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ i bɛ tanu min sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ tɔgɔdiya min sɔrɔ o kɔnɔ fo ka taa min kɛ sa e bɛ to o bonya de kɔnɔ. Donc hali ni fanga tɛ yen an k'an janto a la. Fanga bɛ an na waati min an ka kɛ sabalibaga ye o waati. An ka kɛ mɔgɔ ye n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka miiri kosɛbɛ ka sɔrɔ ka a kɛ. Parce que fanga ye dunan ye a
mɛ a bɛ taa dɛ bamananw ko ten ni dunan tɛ maraba natɔ ye don dɔ bɛ kɛ i b'a tɔ maraba tatɔ ye parce que dunan de don a kun tɛ e bolo wagati la a bɛ i kunna ka fɔ n'a b'i bolo bi sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ taa fana an ka hakili to la ni fanga nana fanga o kana yɛlɛ an hakili fɛ an kana to fanga ka an hakili minɛ k'an ka ɲɛnamaya contrôle parce que ni fanga y'i ka ɲɛnamaya contrôle a bɛ k'e kɔnɔ k'a fɔ ko foyi tɛ fanga de kɔ a bɛ k'e kɔnɔ k'a fɔ e ka fisa ni bɛɛ ye e bɛ bɛɛ de sanfɛ o ye miirina ye miirina min n'a tiɲɛni barika ka bon kosɛbɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma o tɛmɛnen kɔ a naaninan o de ye sanga ye mɔgɔninfin n'i kɛra mɔgɔ cɛsirilen wagati dɔ bɛ na i bɛ sanga sɔrɔ sanga in bɛ na k'a sababu kɛ i ka ko kɛtaw i ka ko fɔtaw o bɛ se ka kɛ sababu ye wagati dɔ bɛ na a bɛ sanga di ni sanga sɔrɔla sanga in fanga minɛ ni hakili ye parce que mɔgɔ min n'a ma sanga minɛ ni hakili toujours a bɛ fusamaja de bila e kunna a bɛ k'e kɔnɔ k'a fɔ sanga in badabada fɛn de don badabada dun fɛn tɛ dɛ wagati dɔ bɛ na sanga in bɛ taa ka d'a kan a kun tɛ yen wagati dɔw la f'i ka miiri o la donc fɛn min kun tɛ yen n'a nana a bɛ i kunna ka fɔ tatɔ do dɛ donc an ka hakili to a la n'an ye sanga sɔrɔ an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ miiri yan'a ka waleyaw kɛ adamaden ni ala ye hakili d'an ma o de fana kama fɛn o fɛn n'i bɛ miiri ka sɔrɔ k'a kɛ donc a ka ca ala fɛ o fɛn n'a ɲuman o de ka ca a fɛn o fɛn an y'a essayer k'o kɛ ka sɔrɔ an ma miiri donc nimisa ani gɛlɛya kɔ an tɛ foyi sɔrɔ a la donc an ka hakili t'o la sanga n'a na wagati don an kɔni ka ala deli don parce que baara ɲuman ka di bɛɛ ye a ka di bɛɛ ye ka to ka waleyaw kɛ waleya min n'a ka di mɔgɔw ye ni o bɛ se ka sanga se an ma ni sanga in nana an k'a minɛ ni hakili ye an k'a dɔn k'a fɔ dunan de don a tatɔ don dunan na donc faamuko ɲuman ala k'o di an ma an y'a kanu bi ka bɔ ka nin fɛn naani de fɔ fɛn naani min n'an man ka sɔn cogo si la k'an ka ɲɛnamaya contrôle parce que n'a y'an ka ɲɛnamaya contrôle nimisa ani tiɲɛni kɔ an tɛ foyi sɔrɔ a la donc toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiya nin kun y'aw tulo garijɛgɛ ye bi aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an sɔgɔma an balimaw a balimakɛ don Amadu Bamiya an nana bi tuguni ka na i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na toujours ka ɲɔgɔn baro ka ɲɔgɔn bilasira ladilikanw bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ parce que toujours n b'o de fɔ diɲɛlatigɛ ye information de a ka kan ni an ye information min sɔrɔ an ka to ka o tila an ni ɲɔgɔn cɛ donc o b'a to dɔ tɛ fɛn dɔ dɔn o bɛ kɛ sababu ye ka o dɔn donc bi an nana tuguni i n'a fɔ an ka video tɛmɛnenw na an bɛ bɔ ka tarikuw kɛ cogo min na walasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na tariku ninnu n y'o de fɔ toujours a tɛ k'a fɔ ko baro ka di dɔrɔn an b'a kɛ mais kalanw de bɛ a kɔnɔ o kama an b'a ɲini an k'u lamɛn hakili basigi kɔnɔ walasa min bɛ ka fɔ kuma laɲini ye min ye kalan min b'a kɔnɔ an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ka se ka an yɛrɛ nafa n'a ye donc minnu ye mɔgɔ kura ye an ka chaîne kan an b'a ɲini u fɛ u k'u abonné u ka video like u ka cloche de notification fana activer o kun ye walasa ni video bilara dɔrɔn video kura bilara a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na parce que chaque fois an bɛ bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ladilikanw di ɲɔgɔn ma donc o bɛ baro ja an b'a ɲini fana aw ka video partager parce que n'an y'a partager i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen o tɛ fɛn dɔ dɔn o b'a yɛrɛ sɔrɔ situation dɔ kɔnɔ mais an bɛ nin baro minnu bɔ an bɛ nin ɲɔgɔn bilasirali minnu kɛ a bɛ kɛ sababu ye a tigilamɔgɔ mana se k'a mɛn n'a y'a faamuya ka se ka a lawaleya
donc a bɛ se ka a tigilamɔgɔ nafa, a bɛ se ka na ni hakilina yɛlɛma a tigi la, a bɛ se ka a tigi yɛrɛ bila sira ɲuman kan. Donc video yɛrɛ a kɛ kun ye o ye, an kana garder an kelen, an ka partager pour que bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na, mɔgɔ caman ka se k'a sɔrɔ, a ka se ka mɔgɔw nafa. Donc an ka bi sujet an bɛna tariku dɔ de bɔ, tariku min n'a bɛ kuma an balakaw kan. An balakaw an ka bonya b'u yɔrɔ kosɛbɛ, an b'u fo yan kosɛbɛ. Bi tariku in min bɛ olu kan, olu kan ka hakilitigiya min sɔrɔ furu kɔnɔ. Donc an bɛna essayer ka tariku dɔ de bɔ, an bɛna musoba dɔ de ka tariku bɔ, muso min n'a tun ye taabolo dɔ ta nka a tilara ka faamuyali kɛ, a seginna a kɔ. Donc an bɛna o tariku de bɔ. Donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ fana a ka to video daminɛ na fo a laban, o b'a to faamuyali bɛ kɛ, parce que n'i ye video partie dɔ lamɛn ka dɔ to i m'a bɛɛ lamɛn, donc o bɛ se ka faamuyali gɛlɛya. Donc an bɛna daminɛ, an bɛna baro bɔ muso dɔ de kan, n y'o de fɔ. Muso in a tun bɛ furu la nka ani a cɛ de nana fɔ ɲɔgɔn kɔ, dala mankan donn'u cɛ. O dala mankan sɔrɔla parce que gɛlɛya tun bɛ yen, seba tun tɛ cɛ ye. Cɛ b'a se kɛ sa mais o si seba tɛ cɛ ye. Donc ani muso kɛlɛla o la. Muso y'a jateminɛ k'a fɔ ko ale sɛgɛnnen don furu in kɔnɔ, ale tɔɔrɔlen don, k'a bɛ taa. Bon den dun tun b'a ni cɛ cɛ. Donc mais a ma miiri den ninnu si la, muso in kɔni y'a décidé k'ale bɛ taa, ale bɛ bɔ furu in na, a bɛ boli. Donc o kɔnɔ mais a y'a to fo a cɛ sunɔgɔlen, cɛ ani denmisɛnninw sunɔgɔlen, a y'i den ka bɔ. Donc a kɛlen k'i den ka bɔ sɔgɔma joona fɛ, a bɛ fɛ ka boli sisan. Donc a taatɔ a bɛ k'i dogo kogow kɔfɛ, a bɛ ka tɛmɛ mɔgɔw ka finɛtiri kɔfɛ. Donc a ka boli in temps de kɔnɔ, a nana tɛmɛ finɛtiriw kɔfɛ, a sera finɛtiri dɔ ma, a ye muso dɔ ye o bɛ Ala deli la, o bɛ ka Ala deli ko Ala ka ale den kɛnɛya, ale den molokulen de b'a bolo. Muso in bɛ dugawu la ko Ala ka den kɛnɛya pour que ale den bɛ se ka kulonkɛ kɛ i b'a fɔ denmisɛnnin tɔw b'a kɛ cogo min na. Donc a y'o ka Ala deli mɛn. A taara ɲɛfɛ tuguni, a tilara ka Ala delikan dɔ mɛn finɛtiri dɔ fana kɔfɛ. O tun ye muso ye, Ala ma den de nɔgɔya o ye. Donc o muso in o fana bɛ Ala deli la ko Ala ka den de nɔgɔya ale ye pour que mɔgɔ tɔw b'u yɛrɛ laɲɛnajɛ n'u denw ye cogo min na u ka du kɔnɔ, ale fana ka se ka o ɲɔgɔnna sɔrɔ. Donc a y'o fana mɛn, a tɛmɛna, a taara finɛtiri wɛrɛ la, a ye Ala delikan dɔ fana mɛn yen nɔ. O ye muso ye, muso min n'o sigilen don Ala deli la, a bɛ ka dugawu de kɛ ko Ala ka ale cɛ jogojugu de bɛ o la. Cɛ in bɛ dulɔ min, cɛ in tɛ jogo ɲuman kɛ dugu kɔnɔ, a tɔgɔ tiɲɛnen don, a bɛ manamana kow dɔrɔn de kɛ. Donc muso in o bɛɛ la, muso in muɲunen don, ka sabalilen don kan, a bɛ Ala deli ko Ala ka hakili ɲuman di a cɛ ma pour que a cɛ b'o taabolo min na, cɛ bɛ se k'o dabila cogo min na. Donc a ye o fana mɛn, a nana bɔ o la, a taara finɛtiri wɛrɛ kɔfɛ. A taara o finɛtiri min kɔfɛ, a taara sɔrɔ o muso fana bɛ seli la, o bɛ dugawu la, ka Ala deli ko ko bi ta in bɛ sɔn ka gɛlɛya, ko ni olu ka sotigi nana, sotigi bɛ sɔn ka olu gɛn parce que wari ma sɔrɔ pour que ka se ka sotigi ka so sara. Donc ale fana bɛ Ala deli la, a bɛ k'a fɔ a cɛ ye ko ni sotigi nana, a b'a ɲini cɛ fɛ, cɛ ka a essayer ka sotigi lafaamuya, parce que n'a ma sotigi lafaamuya, a bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ. Nka a k'a essayer ka sotigi lafaamuya, sotigi k'a faamuya, a ka wagati dɔ d'u ma, wagati min kɔnɔ n'u bɛna essayer k'u firifiri dɔɔni pour que Ala bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na, u bɛ se ka so sara sɔrɔ, ka se k'a di sotigi ma pour que a ka n'u gɛn, parce que ni sotigi nana n'olu gɛn, taa yɔrɔ wɛrɛ foyi t'u la. Donc o fana tun ye nin muso in ka Ala deli ye, degun b'a kan, nka a bɛ kɛ cogo di?
ala de bɛ se ko bɛɛ la donc muso kun bɛ ka o fɔ a cɛ ye muso min tun bɛ fɛ ka boli ka bɔ a ka furu la o ye nin barokan in fana mɛn a kɛlen ka nin barokan in mɛn a y'i jɔ a ko hakili nana a la o yɔrɔ la a ko ale bɛ ka boli dɔrɔn ko parce que ale cɛ seba ti o ye cɛ kɔni bɛ k'i se k'a ye mɛ ale bɛ ka jɔ o la donc ale ɲɛ b'a la k'a fɔ degun bɛ mɔgɔw kan minnu ka bon ni ale ta ye mɛ olu bɛɛ muɲunen don olu bɛɛ sabalilen don olu yɛrɛ de bi u ka foyer la u bɛ ala deli pour que nɔgɔya bɛ se ka na cogo min na donc a hakili y'a yɛrɛ sɔn a seginna joona ka i dɛn ka na don a ka so kɔnɔ ka sɔrɔ cɛ ma bɔ a kalama denmisɛnninw ma bɔ a kalama a seginna ka na a ka foyer kɔnɔ muso in a ye fɛn dɔ de faamu parce que a nana ye k'a fɔ adamaden i kɛra cogo o cogo degun nani na cogo o cogo gɛlɛya nani na cogo o cogo e ta o tɛ dɔ ta sɔrɔ a sɔnni fara la donc an ka hakili t'o la kosɛbɛ diɲɛlatigɛ la degun bɛ bɛɛ da la mɛ bamananw ko ten ko wulu bɛɛ bɛ bo dun nka min b'a ta da ten kan ka yaala o de bɛ dɔn dɛ donc ɲɛnɛmaya in fana bɛ ten i ɲɛ bɛ du o du la i ɲɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la i ɲɛ bɛ jɛ o jɛ la i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ a kɔnɔ mɛ mun bɛ mɔgɔw tɛmɛ ɲɔgɔn na adamaden dɔw b'u yɛrɛ sutura nka dɔw t'u yɛrɛ sutura donc adamaden a bil'i kunna i kɛra cogo o cogo ne min yɛrɛ sutura mɔgɔ t'i i sutura donc an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ an yɛrɛ sutura an k'a dɔn fana k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ bɛɛ kan nka gɛlɛya wagati de don n'a wagati nana an ka limaniya n'a ye an ka essayer ka waleya kɛ waleya min n'o bɛ se ka na ni changement ye an ka vie la o ka fisa i ka essayer ka bɔ ni i yɛrɛ ye ou bien ka essayer ka taa décision dɔw ta décision min ni nimisa bɛ se ka bɔ a la ni muso in filɛ nin ye a kɔni ala y'a kɛ a bɛnna ni ninnu ye a ye nin barokan ninnu mɛn a ye nin dugawukɛkan ninnu mɛn u donna a kunkolo fɛ a ye hakili sɔrɔ a seginna ka na a ka foyer la mɛ n'a kun taara nin cogo la nimisa ko a kun tɛ foyi sɔrɔ parce que i bɛna ye k'a fɔ a kun bɛna cɛ perdu den de b'a ni cɛw fana cɛ cɛ fana cɛ donc a bɛna den ninnu fana perdu donc adamaden dun cɛ tɛ e k'i ka cɛ perdu k'i denw perdu i bɛna ye k'a fɔ i ka ɲɛnɛmaya i ye fɛn sɔrɔ cogo o cogo a sansi bɛ dɔgɔya donc an ka hakili t'o la kosɛbɛ ɲɛnɛmaya a bɛ ten an k'a dɔn k'a fɔ i bɛ mɔgɔ caman ye yeena na e bolo k'a fɔ k'u ka ko bɛɛ ka ɲi ayi o tɛ adamaden n'i ye min yira mɔgɔw la mɔgɔw bɛ i minɛ ni o ye i b'o de image représenter sinon bɛɛ n'i ka petit problème nin don ko nin dɔ bɛ bɛɛ da la mais o t'an bali adamadenya la bamananw ko ten ko mɔgɔ t'i ban i ɲɛ koli ma k'a cilen don donc an ka faamu k'a fɔ ɲɛnɛmaya don dɔw la i ka jan don dɔw la i ka surun donc n'an y'o faamu an bɛna ye k'a fɔ ko n'a bɛna an ma an bɛ limaniya n'a ye an b'a minɛ n'an bolo fila ye ka essayer ka an ka situation bɛ se ka améliorer cogo min na an b'o de kɛ donc an kun y'a kanu bi ka na nin tariku in bɔ an balakaw ye pour que u k'a faamuya parce que an balakaw n y'o de fɔ an ka bonya b'u yɔrɔ kosɛbɛ n'an baw ɲɛna n'o ye musow ye o ye du ɲɛni o ye kin ɲɛni o ye jamana yɛrɛ ɲɛli parce que muso jɔyɔrɔba de bɛ an ka société kɔnɔ muso de bɛ so kɔnɔ sanga ani waati mara o bɛ ale de kunna muso i bɛna ye k'a fɔ du ko caman bɛ yen ale b'o de dɔn donc n'ala ye hakili ɲuman di ale ma k'a sɔn sabali la k'a sɔn faamuya ɲuman na i bɛna ye k'a fɔ an ka duw bɛ jɔ an ka kinw bɛ jɔ an ka duguw bɛ jɔ an ka jamanaw bɛ jɔ donc n'o kɛra bɛn bɛ na basigi bɛ na hɛrɛ bɛ na donc an kun y'a kanu bi ka bɔ k'an balakaw jansanni min u k'a minɛ n'u bolo fila ye parce que n'olu ye ladilikanw mɛn ka baara kɛ n'a ye i bɛna ye
an ka ko caman bɛ yen o bɛ ɲɛ toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiyan nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi n b'a ɲini aw fɛ aw ka video like pour que k'a jira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ a bɛ ka diya aw ye a ka aw abonné an ka chaîne na ka cloche de notification a kana activer walasa toujours n'an ye video kura bila a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye an bɛ dugawu kɛ a faamuko ɲuman ala ko nɔgɔya an ye aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. An la an balimaw a balimakɛ don Amadu Bamiyan an nana bi tuguni kana bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn ladi i b'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na donc n y'o de fɔ an bɛna to ka bɔ ka tariku de kɛ tariku ninnu kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bilasira ladilikanw bɛ a kɔnɔ an bɛ se ka an yɛrɛ nafa ni ladilikan minnu ye cogo min na donc a tɛ i n'a fɔ an bɛ fɛn bɛɛ dɔn n y'o de fɔ adamaden i bɛ dɔɔnin de dɔn an de y'a kanu dɔrɔn wagati ni wagati ka bɔ an bɛ dɔɔnin min dɔn ka se ka bɔ an ka ɲɔgɔn bilasira ni o ye parce que fɛn dɔ bɛ yen e b'a dɔn n'i ye a partager ni mɔgɔw ye a bɛ se ka dɔ nafa dɔ bɛ lahalaya dɔ la a degunnen don n'a ye ka ladilikanw mɛn ladilikan in bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka situation améliorer donc an b'a kɛ n'o hakilina de ye donc an b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye an ka chaîne kan u k'u abonné u ka video like u ka cloche de notification fana activer o kun ye walasa n'an ye video bila dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na a ka video partager fana n'a y'a partager o b'a to mɔgɔ caman bɛ a sɔrɔ a b'a to fana mɔgɔ dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye k'a sɔrɔ e ka partage sababu la donc n'o kɛra i bɛna ye k'a fɔ a b'a tigilamɔgɔ nafa donc a bɛ se ka commentaire fana bila bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ donc an bɛna tariku bɔ bi tariku min n'an bɛna kuma masakɛ kan masakɛ min ni ala ma den nɔgɔya a ye nka masakɛ in a si kɔrɔbayara a miirila k'a fɔ ale si kɔrɔbayara wagati dɔ bɛ ka se donc hali n'a yɛrɛ ma den sɔrɔ a ka kan a ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ min n'u bɛ se ka ale nɔrɔ bila n'a tɛ yen don min na donc a y'a ɲini k'a fɔ hali n'ale yɛrɛ ma den sɔrɔ jamanadenw bɛ yen a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ olu cɛ ma min bɛ se k'a nɔrɔ bila cogo min na donc o kɛlen a ye wele de bila a ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka don dɔ boloda o don in bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen ni bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen donc a bɛna mɔgɔ sugandi u cɛla mɔgɔ min n'u bɛ se ka ale nɔrɔ bila nka ale yɛrɛ ka sugandili kɔnɔ a y'a miiri a kɔnɔ a m'o fɔ jamanadenw ye dɛ a bɛna mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min ni laadiriya bɛ a la ni hinɛ bɛ a la n'a bɛ miiri a mɔgɔ ɲɔgɔn na a bɛ hinɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ min n'a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fana donc a y'o de miiri a kɔnɔ k'a fɔ a bɛ n'o tigilamɔgɔ de ɲini mɔgɔw cɛla jamanadenw cɛla o bɛ se k'ale nɔrɔ bila cogo min na donc o kɛlen a ka fɛɛrɛ kɛra jumɛn ye a y'i yɛrɛ kɛ geribu de ye masakɛ yɛrɛ de y'i yɛrɛ kɛ geribu ye sisan ka finikolonw don sabarakolonw b'a sen na ka geribu palan ta a bɛ yaala a bɛ don du ni du a bɛ delili kɛ pour que ka se k'a dɔn min jogo ye min ye donc a ka delili in kɔnɔ sisan a nana faamu k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ hinɛ dɔɔnin dɔw bɛ yen olu b'a gɛn dɔw bɛ yen u b'a lagosi dɔw b'a lamaloya yɛrɛ mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ nka a ka yaala kɔnɔ fana a nana se cɛ dɔ de ma cɛ in tun bɛ hinɛ kosɛbɛ nka seba tun tɛ cɛ in ye donc o kɛlen a sera cɛ in ma a ye cɛ in deli k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ ale la cɛ ka hinɛ a la a ka dumuni di a ma pour que a k'a yɛrɛ lahinɛ cogo min na cɛ in balo bɛrɛ tun tɛ a bolo nka dɔɔnin min tun bɛ a bolo cɛ y'o ta a y'o di gerebukɛ ma gerebukɛ ye dumuni kɛ fo k'a fa dumuni kɛlen fo k'a fa a nana sigira ni cɛ ye ɲɔgɔn baro dɔɔnin donc baro kɔnɔ a nana ɲini cɛ fɛ tuguni k'a fɔ ale kɔni ye dumuni kɛ sisan a fara nka a y'a fɔ cɛ ye ko cɛ yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ ale ye cogo la fini ɲuman tɛ ale bolo fini tɛ ale bolo ni cɛ tun bɛ se ka ɲɛ a ma ka fini dɔ di a ma k'a bɛ diya a ye kosɛbɛ cɛ nan'i sigi k'i miiri a y'a sɔrɔ fini kelen wɛrɛ bɛ cɛ bolo nka o maralen don o fana bɛ mara de
ni koba ni kobaw bɛ yen o bɛ bɔ o bɛ don n'i y'a jateminɛ an ka fɔlɔ taabolow la o tun bɛ du caman kɔnɔ fini kelen de bɛ kɛ u bolo fini kɛrɛnkɛrɛnnen don fini min n'a bɛ mara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na a tɛ don wagati bɛɛ nka ni kobaw bɛ yen u bɛ fini in bɔ u b'a don o fini maralen tun bɛ a bolo nka a nana miiri cɛ ka delilikan na cɛ hinɛ y'a minɛ gerebukɛ hinɛ y'a minɛ a donna a ka so kɔnɔ a ye fini maralen ta ka n'a di cɛ ma ka d'a kan a y'a faamu ale y'a bila a kunna k'a fɔ n'i y'a ye nin y'ale deli i bɛ taa sɔrɔ ye cogo la ale ka fisa ni nin ye de a ye fini in ta a m'a yɛrɛ lajɛ nka a hinɛna cɛ la a ye fini in ta k'a di gerebukɛ ma gerebukɛ taara ni fini ye u nana to o cogo la fo don min ni masakɛ y'a bolo da ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen walasa a bɛ se ka mɔgɔ sugandi jamanadenw cɛla cogo min na mɔgɔ min n'o bɛna kɛ masakɛ ye ale kɔ mɔgɔw bɛɛ nan'u sigi mɔgɔw sigilen bɛɛ labɛnnen don i ka fini ɲumanw na dulokibaw donnen don fugulanbaw donnen don sabara ɲumanw b'u sen na bɛɛ nisɔndiyalen don ka d'a kan u ye cogo ka ɲi olu bolo olu bɛ masaya yɛrɛ sawura de la olu de bɛna sugandi o bɛ bɛɛ kelen kelen kun na ka fɔ ale de bɛna sugandi ka se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'o bɛna kɛ masakɛ ye masakɛ yɛrɛ kɔfɛ u t'o la masakɛ wagati dɔ sera masakɛ bɔra a ka masaso kɔnɔ a bɛ yaala mɔgɔw cɛ la kelen kelen a bɛ mɔgɔw lajɛ kelen kelen a bɛ yaala yaala a bɛ mɔgɔw lajɛ kelen kelen a nana t'o la bɛɛ kɔni hakili tuloma dalen don paseke bɛɛ kɔngɔmanen don k'a fɔ ko ale de bɛna kɛ mɔgɔ sugandilen ka yira jama na k'a fɔ ale de bɛna kɛ masakɛ nɔrɔbila ye masakɛ tor'o la a bɛ yaala mɔgɔw cɛ la a bɛ yaala paseke a bɛ ka min ɲini a m'o ye halisa o b'a sɔrɔ cɛ min n'o hinɛna nin cogo la ale ka fini kun kɛrɛnkɛrɛnnen don masakɛ ka wele o bɛ kɛ don min na o ye donba de ye paseke a tɛ kɛ kuma bɛɛ a kun ka d'a ye ka fini in don fini in paseke o de ka ɲi ale tun bɛ labɛn o la a fana bɛna masakɛ ka wele lamɛn a wasalen a ye cogo ɲuman o min ma sɔrɔ paseke ale y'i ka fini nin gerebukɛ la a mɔsɔnnen tora a tora kɛrɛfɛ a ma gɛrɛ mɔgɔw la a mɔsɔnnen kelen tora masakɛ nana to a ka yaala yaala la a bɛ ka mɔgɔw lajɛ f'a nana cɛ sigilen ye fo kɔfɛ a kelen mɔsɔnnen sigilen don a nana t'o la ka tagama ka gɛrɛ cɛ la a y'a sɔrɔ cɛ kun birilen don paseke cɛ maloyalen don a y'i bolo maga cɛ la cɛ y'i kunkolo kɔrɔta a y'a lajɛ a ye masakɛ lajɛ kosɛbɛ a kɛlen ka masakɛ lajɛ a dabali banna nka a ma kuma a y'a miiri a kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye kabako ye dɛ ale ɲɛna mɔgɔ min ma k'o ye gerebu ye k'a ka fini di o ma ale ɲɛ b'a la o ni masakɛ in bɔlenba don ɲɛda bɔlenba don nka nin ye masakɛ de ye n'i ye nin donfini lajɛ cɛ dɔ in kun dun ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min ni finikolon bɛ a la wa gerebu don fana a nana to ten nka a kɔni ma fɛn fɔ a y'o miiri a kɔnɔ a bɛ ka masakɛ lajɛ dɔrɔn masakɛ nana a lajɛ a ko karisa ne ma nin faamu dɛ e bɛ ka ne lajɛ nka i tɛ ka fɛn fɔ o tuma mun bɛ yen cɛ ko k'a fɔ masakɛ mɔgɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ a ko ne delila ka dumuni ni fini di gerebukɛ dɔ ma ɲɛ b'a la k'a fɔ e ni gerebukɛ in aw bɔlen don kosɛbɛ nka e tɛ ka d'a kan e ye masakɛ de ye dɔ in dun kun ye gerebu de ye a nana to o cogo la masakɛ ko k'i kan bɛ o gerebukɛ min ma dɛ i ɲɛna o gerebukɛ min ma ne yɛrɛ de don ne masakɛ de kun ye n yɛrɛ kɛ gerebu ye ka d'a kan n mago kun bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ sugu min na ladiriya bɛ mɔgɔ min na hinɛ bɛ mɔgɔ min na o tigilamɔgɔ ne kun tɛ se k'o sɔrɔ ne kun tɛ se ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko a tigilamɔgɔ bɛ hinɛ ni ne tun b'an yɛrɛ bila o sawura la paseke ni n ye n yɛrɛ kɛ masakɛ ye ka taa maa o maa fɛ yen o bɛ kuma dumanw de fɔ n ye o bɛ ko ɲumanw de kɛ n ye ka da n ka masakɛya kan nka ne kɛlen ka n yɛrɛ kɛ gerebu ye ka se e ma
ɲɛna ne ma, n tɛmɛna du caman na, n tɛmɛna da caman na, n tɛmɛna mɔgɔ caman na, nka e de kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ne ni n ka gɛrɛbuya bɛɛ ka ɲɛ ma, ka n mago to, ka hinɛ n na, ka n sɔn. O y'a yira ne na k'a fɔ e ye ladiri de ye, i ye hɔrɔn de ye, e ni bonya ka kan. Masakɛ ye cɛ ta o la, ka cɛ yira jamanadenw bɛɛ la k'a fɔ ale mago tun bɛ mɔgɔ min na jamanadenw cɛ la, a mago tun bɛ jogo minnu na jamanadenw cɛ la o tigilamɔgɔ bɛ se ka kɛ ale nɔrɔbila ye cogo min na, ale y'o jogow de ye nin cɛ in na. A bɛ nin cɛ in de sugandi, jamanaden bɛɛ k'i ka danaya da a kan, paseke jogo minnu bɛ nin cɛ in na n'o ye hinɛ, n'o ye makari ye, n'o ye ka miiri mɔgɔ ɲɔgɔn na, o ye jogo ye jogo min bɛ se k'a to ka jamana bɛ jidi, a bɛ yiriwa, a bɛ bonya, a bɛ sankɔrɔta. A ye cɛ sugandi o cogo la. Nin tariku nin kɔnɔ an bɛna faamu k'a fɔ cɛ ka jogoba ye a ka hinɛ, o de ye nin se a ma. An ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a tilennen don, mɔgɔ min ni ladiri don, mɔgɔ min n'a jan bɛ a ka valɛriw la, hali n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ, paseke cɛ tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka a miirila a mɔgɔ ɲɔgɔn de la, ka hinɛ o la, ka degun to a yɛrɛ la. An ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ hinɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn na, hali ni degun bɛ a kan. Nin kun ye tariku ye, an y'a kanu bi ka bɔ ka a baro bɔ an bɛ se k'an ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na, ka se ka an yɛrɛ nafa ni a ye. A faamuko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. n y'o de fɔ aw balimakɛ don Amadu Bamiya. A y'aw abonné an ka chaîne na, a ka video liker, a ka cloche de notification activer, a ka a partager fana walasa mɔgɔ caman bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. Nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi, an bɛ dugawu kɛ a faamuko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye, Ala ka wagati wɛrɛ jira an na. Sɔgɔma an balimaw, a balimakɛ don Amadu Bamiya. An nana bi tuguni i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na, ka bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ, ka ɲɔgɔn ladi, paseke ladili o de bɛ se k'a to an bɛ lahalaya min na yɛlɛma bɛ se ka don o la, paseke bunahadamaden il faut que sanga ani waati i k'a essayer k'i yɛrɛ corriger dɔɔni dɔɔni. An bɛ bɔ ka nin baro minnu kɛ n b'o de fɔ kuma bɛɛ, a t'i n'a fɔ an bɛ fɛn bɛɛ dɔn, nka diɲɛlatigɛ ye information de ye, a ka kan wagati ni wagati i bɛ fɛn minnu dɔn i ka bɔ i k'u partager ni mɔgɔw ye, nafa bɛ o de la, paseke ni e y'a garder i kelen a bɛ se ka e kelen nafa, nka n'i ye a baro bɔ i ni mɔgɔw cɛ i bɛna ye k'a fɔ a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ nafa, a bɛ se ka na ni hakilina yɛlɛma ye, ka na ni dɔ ka ɲɛnamaya yɛrɛ yɛlɛmali ye. An b'a kɛ o hakilina de kɔnɔ. An b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye an ka chaîne kan u k'u abonné, u ka video liker, u ka cloche de notification fana activer, walasa kuma o kuma n'an ye video bila a bɛ se ka sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. A b'a partager fana, a b'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka video sɔrɔ aw sababuya la. N'o kɛra i bɛ taa sɔrɔ an bɛ nin ladilikan minnu kɛ, dɔ tɛ a sɔrɔ paseke a tɛ an ka chaîne kan, ni e y'a partager e sababuya la a bɛ se ka kɛ sababu ye a tigilamɔgɔ bɛ se ka a sɔrɔ ka se ka a yɛrɛ nafa n'a ye. I n'a fɔ kɔrɔlen an bɛ bɔ ka tarikuw bɔ cogo min na, n y'o de fɔ tariku ninnu barow don, histoire don, a lamɛnni ka di an tulo la, o ye kelen ye. Filanan fana kalanw de bɛ a kɔnɔ, paseke an bɛ bɔ ka histoire fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ leçon dɔ de bɛ a kɔnɔ, a hakilina leçon dɔ de bɛ a kɔnɔ, message dɔ de bɛ yen an bɛ fɛ ka min passer. An b'a ɲini bɛɛ fɛ fana a ka to video daminɛ na f'a laban, o b'a to faamuyali bɛ bonya kosɛbɛ, paseke n'i ye video partie dɔ lamɛn ka dɔ to i bɛna ye k'a fɔ faamuyali waati dɔw la a tɛ dafa, nka n'i ye a bɛɛ lamɛn i bɛna ye k'a fɔ faamuyali bɛ sɔrɔ kosɛbɛ, o b'a to e yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ladi, a b'a to a bɛ se ka mago ɲɛ e fana ye. Bi an y'a kanu ka bɔ ka na histoire bɔ, histoire min n'a bɛ denmisɛnnin dɔ kan, denmisɛnnin san 9 de don, denmisɛnnin ekɔliden de fana tun don. An bɛna essayer k'ale ka tariku de bɔ. Tariku in a bɛ denmisɛnnin a tun bɛ ekɔli de la, ekɔli la a hakili tun man di, a teriw a ka karamɔgɔw u bɛɛ tun b'a lagosi ni hakiligoya in ye,
donc a kun bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ko a hakili man di mɔgɔ don mɔgɔ min tɛ se ka kalan donc u b'a lagosi n'a ye olu yɛrɛ kɔni a ka karamɔgɔ olu ye fɛn bɛɛ kɛ ka essayer k'a kalan denmisɛnnin a ma se ka hakilija sɔrɔ ka kalan donc o kɛlen u nana essayer ka denmisɛnnin yɛrɛ labila u y'a gɛn ka bɔ ekɔli la nka a gɛnni yan'a ka taa u ye lɛtiri dɔ sɛbɛn ka di a ma lɛtiri in kɔnɔ kuma o tun bɛ se ka cɛnni ka ɲɛnamaya bɛɛ tiɲɛ nka n b'a ɲini aw fɛ a ka to video la an bɛna histoire tɔ walawala a bɛna faamuyali sɔrɔ a la donc u ye lɛtiri sɛbɛn ka a da nɔrɔ k'a di denmisɛnnin ma ko n'a taara so a kɔni kana segin ka na ekɔli la bilen nka a ka taa ni lɛtiri in ye a ka taa di a ba ma donc a taara so a kasibaatɔ parce que a fana o ma diya a fana ye a tun bɛ fɛ ka to ekɔli la ani a tɔɲɔgɔnw u ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka to ka ɲɔgɔn laɲɛnajɛ donc a taara ka taa kuma ɲɛfɔ a ba ye a ye lɛtiri fana bɔ k'o di ba in ma ba ye lɛtiri bɔ ka lɛtiri kɔnɔ kuma kalan a kɛlen ka lɛtiri bɔ ka lɛtiri kɔnɔ kuma kalan ba sigilen tora a sumana a tɛ ka kuma a kasira a ɲɛji jiginna nka ma fɛn fɔ a den ye donc o kɛlen den jatigɛra den siranna den ko ko mama a kɛra cogo di ne nana ka na lɛtiri di e ma parce que n gɛnna ka bɔ ekɔli la ka na lɛtiri di e ma a fɔra e de ka lɛtiri in kɔnɔ kuma kalan e ye lɛtiri kalan e bɛ kasi la o tuma mun bɛ lɛtiri kɔnɔ ba in ko ko ayi k'a kana jɔrɔ ale bɛ ka kasi parce que kumakan min bɛ lɛtiri in kɔnɔ kumakan in a donna ale fɛ kojugu o de kama a bɛ ka kasi a ko den ma k'a fɔ ko a sɛbɛnna lɛtiri in kɔnɔ de k'a fɔ ko den k'a hakili ka di a hakili ka bon kojugu a bɛ kalanyɔrɔ min na a bɛ ekɔli min na donc ko mɛtiri minnu bɛ yen olu y'a ye k'a fɔ olu tɛ se ka kalan donc o kama u b'a ɲini ba fɛ a ka ekɔli wɛrɛ ɲini ou bien a k'a to so pour que ka se k'a ka kalan kɛ donc ba ko ko o de sɛbɛnnen don lɛtiri in kɔnɔ donc kuma in a donna ale fɛ a diyara ale ye o kama ale bɛ ka kasi a ɲɛji bɛ ka jigin nka a b'a ɲini den fɛ den kana jɔrɔ den k'a to yen den bɛna a ka kalan continuer so yen nɔ ale yɛrɛ fana bɛ yan nɔ a bɛ n'i janto den na kosɛbɛ pour que a bɛ se k'a ka kalan kɛ cogo min na donc ba ye lɛtiri kɔnɔ kuma fɔ den ye o cogo la donc den tora k'i janto den na a bɛ den bilasira a bɛ i occuper den ka kalanko la so yɛrɛ donc den tor'o la ka na kɛ kodɔnnaba ye ka invention dɔ kɛ nin den jɔn de don mɔgɔ de don mɔgɔ min ni mɔgɔ o mɔgɔ ne bɛ dɔ dɔn science domaine kan i ye cɛ in tɔgɔ mɛn cɛ in cɛba dɔ don savant don inventeur ba de don n'u b'a fɔ a ma ko Thomas Edison ale de ye ampoule min n'an bɛ a don an ka sow kɔnɔ ka yeelen sɔrɔ o ampoule in mɔgɔ min y'o inventé o de ye Thomas Edison ye donc nin histoire in nin y'ale ka histoire de ye ale de kɛra nin cogo la u y'a gɛn ka bɔ ekɔli la k'a hakili man di k'a tɛ se ka kalan nka a bamuso o kɛra hakilitigi ye ka d'a kan lɛtiri min n'u tun ye a di a ma k'a kana di a ba ma a kun sɛbɛnnen don lɛtiri in kɔnɔ de k'a fɔ ko den k'a hakili man di a hakili min b'a la k'a tɛ se k'a to a ka se ka kalan kɛ nka ba in den kanu min bɛ a la a b'a dɔn k'a fɔ n'a y'o kumakan in fɔ den ye o fɔcogo la a tun bɛ se ka na ni jigilatigɛ ye den na a bɛ se ka na ni jigilamisɛnya ye a bɛ se ka na ni galabu faga ye den na pour que ka se k'a ka dɔnniya a ka kalan k'o segin kɔ ba in kɛra hakilitigi ye ba in m'o fɔ ba in ye kuma yɛlɛma k'a fɔ fɔcogo la fɔcogo min n'a bɛ se ka courage di den ma fɔcogo min n'a bɛ se ka da a yɛrɛ la k'o sabati den dusukun na pour que den bɛ se ka baara kɛ cogo min na den bɛ se ka kalan cogo min na donc nin tun ye Thomas Edison ka histoire ye nin yɔrɔ la an bɛ leçon jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ o de ye k'a fɔ an k'an janto an ka kuma fɔtaw la kosɛbɛ surtout an n'an denw cɛ den ni masa cɛ kuma dɔw bɛ yen n'o bɔra e la
k'o fɔ den ye a bɛ den ban a yɛrɛ ye a b'a to a ti da a yɛrɛ la ni mɔgɔ dun ma da a yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ jɔn a yɛrɛ la a ti waleyaw kɛ waleya min n'o bɛ se k'a nafa nka ni hali diɲɛ bɛɛ de jɛra ka k'e den lagosi nka ne y'a ka conscientiser ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na k'a yira a la k'a fɔ jɔyɔrɔ dɔ bɛ a fana na hakilina dɔ fana bɛ a la hakilija dɔ bɛ a la talan dɔ bɛ a la min bɛ se k'a to a bɛ se ka mago ɲɛ a yɛrɛ ye ne y'o yira i den na à travers la sensibilisation i bɛna ye k'a fɔ a bɛ a nafa kosɛbɛ nin yɔrɔ la n bɛ hakili jigin kɛ cɛba dɔ fana ka histoire la o ye jɔn ye Albert Einstein siyansi domaine kɔnɔ mɔgɔ caman fana ye a tɔgɔ mɛn Albert Einstein de ko k'a fɔ ko ni an ko k'an bɛ jɛgɛ ka ko dɔn jɛgɛ ka senko la k'o dɔn a ka yirila yɛlɛ fɛ i bɛna a yira a la k'a fɔ k'a tɛ foyi dɔn a yɛrɛ fana b'a bila a kunna k'a fɔ k'a tɛ foyi dɔn nka n'i y'a bila ji la e yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ ko dɔnko dɔ bɛ a la a yɛrɛ fana bɛna dɔn k'a fɔ vraiment talan dɔ bɛ a la donc ɲɛnɛmaya bɛ ten tɔ de fo an k'a faamu k'a fɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔ ala y'an da a ye bolokɔniw kɛ cogo min u tɛ kelen ye anw fana bɛ o cogo kelen na an tɛ kelen ye dɔ tɛ fɛn dɔ dɔn dɔ bɛ o dɔn dɔ bɛ dɛsɛ domaine dɔ la nka n'i y'a bila domaine wɛrɛ la a bɛ o dɔn n'i ye bunahadamaden ta talan naturel dɔ bɛ bɛɛ lajɛlen na nka a ka kan an k'a ɲini parce que mɔgɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ni a kɛli ka nɔgɔ i ma fɛn min ni a kɛli a kanu bɛ i la bɛɛ bɛ o dɔn i yɛrɛ la a ko dɔgɔyara cogo o cogo o bɛ bunahadamaden bɛɛ la donc an k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ i bɛ fɛn min dɔn fɛn min kɛli kanu b'i la i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o de la donc an ka ko faamuya ten an kana bɛɛ gosi bere kelen na k'a kɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi an ka école problème ye o ye école la bɛɛ bɛ jate k'a fɔ n'e ma moyen sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ e tɛ fɛn de dɔn a bɛ i n'a fɔ e ka ɲɛnamaya yɛrɛ o de kun tɛ o la kosɛbɛ ou bien e échouera an la an balimaw an balimakɛ don Amadu Bamiya an nana bi tuguni ka bɔ ka video kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na ka to ka bɔ ka ladilikanw di ka ɲɔgɔn informer pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira cogo min na bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ n y'o fɔ an bɛ to ka bɔ kuma ni kuma ka to ka tariku kɛ tariku minnu n'u lamɛnni ka di an tulo la nka o tɛmɛnen kɔ fana an bɛ se ka nafa wɛrɛ sɔrɔ a la n'o de ye parce que an bɛ leçon de vie o de bɛ tariku ninnu kɔnɔ donc n'an y'o fɔ a leçon a bɛ se ka an nafa don n'a nataw la donc an bɛna bɔ bi tuguni ka tariku wɛrɛ bɔ tariku mun n'a bɛ kuma npogotiginin dɔ ale n'a fakɛ o ɲɛna kameleni dɔ de ma kameleni ni a ba banabaatɔ de tun b'a bolo donc u ɲɛna o ma tariku yɛrɛ nafa kama an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini mɔgɔkɔrɔw fɛ u k'u abonné an ka chaîne na u ka video liker u ka cloche de notification fana activer o kun ye walasa n'an ye video bila kuma o kuma a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na donc ni commentaire bɛ minnu fana fɛ olu fana bɛ se k'o bila commentaire la bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ n y'o de fɔ toujours fɛn o fɛn n'an b'a kɛ an k'an jija ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ donc an ka nafa bɛ o de la donc a ka to video fana daminɛ na fo a laban o kun ye pour que a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ tariku la cogo min na parce que n'i ye partie dɔ lamɛn ka dɔ to i bɛna ye k'a fɔ wagati dɔw la faamuyali bɛ gɛlɛya mais n'i y'a bɛɛ lamɛn i bɛna a faamuya donc a bɛ se ka video partager fana pour que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na a bɛ se k'u nafa parce que n'i y'a mara i kelen a bɛ kelen de nafa mais n'i y'a partager i b'a ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ a b'u nafa donc nafa bɛ o bɛɛ la donc an bɛna don an ka sujet yɛrɛ la n y'o de fɔ an bɛna kuma npogotiginin dɔ ale n'a fakɛ u ɲɛna kameleni dɔ de ma kameleni min n'a ba banabaatɔ tun bɛ a bolo donc nin kameleni mɔgɔ de tun don a fa banna nka ba bɛ a bolo bon a yɛrɛ tun ma kɔrɔbaya kosɛbɛ nka ba in banabaatɔ fana de bɛ a bolo donc ba in banabaatɔ bɛ a bolo ba in ɲɛjɔyɔrɔ a ye ba in jigi y'a ye parce que ba in de ye ale jigi ye nka ni dɛsɛ nana bon parce que bana ye ba dɛsɛ
donc ba ɲɛjɔyɔrɔ ni ba jigi bɛ kɛ ale de ye. Donc o cogo la Petini nana ba degunnen fanga t'ale la ka taa baara kɛ ka se ka na a ba furakɛ. Donc a ye solution min ye a kɔni taara dugu kɔnɔ ka taa fura feere yɔrɔw la. Donc a taalen fura feere yɔrɔw la a taara a ye dɔ ka fura de suɲɛ, muso dɔ. Donc a kɛlen k'o ka fura suɲɛ a y'a essayer k'a bɛ taa ni o ye pour que ka t'o di a ba ma, ba ka yɛrɛ furakɛ ni o ye. Donc o kɛlen Ala y'a kɛ a ye min ka fura suɲɛ o tigi ye a ye. Donc o tigi kɛlen k'a ye an m'a ye nin yɔrɔ la a ye suɲɛni kɛ, suɲɛni man ɲi. An b'a ɲini bɛɛ k'i yɔrɔ majanya ka bɔ suɲɛni na, suɲɛni man ɲi. Donc a ye suɲɛni kɛ a tigi ye a ye. Nka a y'a kɛ lahalaya min na dɛsɛ bɛ mɔgɔninfin bila ko bɛɛ la. Donc a kɛlen ka a tigi y'a ye, a tigi m'a ɲininka, a tigi kɔni nana a y'i ka fura minɛ a la, a y'a ci k'a kɔrɔfɔ, k'a lagosi, ka ɲɔni k'a fili. O kɛlen a digira Petini na kosɛbɛ. Petini y'i kun masuli, a bɛ ka kasi, a maloyara. Donc komi fura feere yɔrɔ in na u mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ fura feere. Donc cɛ dɔ bɛ yen, cɛkɔrɔba kun don, ani a denmusonin fana bɛ yen. Donc olu de ye Petini ye. U gɛrɛl'a la, hinɛ y'u minɛ. Donc fa in ye Petini ɲininka ko karisa k'e kun ye fura in suɲɛ k'i kun bɛ taa di i ba de ma, i ba de man kɛnɛ wa? Petini ko ko awɔ k'ale ba de man kɛnɛ, se t'a ye dabali t'a ye. Bon se wɛrɛ foyi tɛ ale fana ye ka se k'a ba furakɛ. Donc o de y'ale bila nin na, n'o tɛ suɲɛni t'ale jogo ye. Donc o fɔlen a hinɛ ye cɛkɔrɔba in minɛ, cɛkɔrɔba n'a denmuso bɛɛ. Donc cɛkɔrɔba ye fura ta k'o di a ma parce que cɛkɔrɔba in yɛrɛ kun ye fura feerela ye. Donc cɛkɔrɔba kɛlen k'o fura di a ma, a ye fura in minɛ a bɛ ka taa. Denmuso in fana ye a wele k'a lajɔ ka dumuni dɔw fara fura in kan k'a d'a ma k'a ka taa di a ba ma, a k'a ba la dumuni, a ka fura in fana di ba in ma pour que ba bɛ se ka kɛnɛya cogo min na. Petini ye o minɛ a taara di ba in ma. Ba in ye dumuni kɛ ka fura ta, Ala y'a kɛ a kɛnɛyara. Donc o kɛlen kɔ san 30 o tɛmɛnen kɔ Ala nana fɔnni de kɛ cɛnin ye ka da kamalennin ye, ka d'a kan kamalennin tun ye kalanden ye. A tilara ka kalan na ka diplôme baw sɔrɔ fo ka kɛ docteur ye. A tun bɛ dɔgɔtɔrɔsobaw la. Donc o kɛlen o san 30 kɔnɔna na Ala nana kɔrɔ se cɛkɔrɔba min ɲɛn'a ma. Cɛkɔrɔba in fana kɔrɔla kosɛbɛ, a dɛsɛra baara la. A denmuso de tun bɛ feere kɛ a kɔ. Donc o kɛlen a b'a dɔn kɔrɔ fana y'a damana bana ye. Kɔrɔbanaw de nana wuli cɛkɔrɔba in fɛ ka na cɛkɔrɔba in bana. Donc o kɛlen cɛkɔrɔba banana, u ye cɛkɔrɔba furakɛ ka dɛsɛ fo ka na u bolo dɛsɛ. Fo bana nana se yɔrɔ dɔ ma, ordonnance dɔ dir'u ma. A y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba n'a denmuso bɛɛ bolo dɛsɛra. Donc ordonnance nana d'u ma. U taara dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔso min ni o ɲɛmɔgɔ tun ye kamalennin min n'u ɲɛna fitinin ma. Donc o ɲɛmɔgɔ tun ye o ye. O kɛlen u ye ordonnance di npogotiginin ma. O y'a sɔrɔ a fana kɔrɔbayara. Donc ale kɔni a ye ordonnance minɛ a bɛ k'a lajɛ, a bɛ kun firifiri, a bɛ kasi. Se t'u ye dabali t'u ye. Donc a hinɛ nana ɲɛmɔgɔ in fana minɛ. Ja ɲɛmɔgɔ in ye a dɔn mɔgɔ min don. A ye cɛkɔrɔba dɔn, a ye denmuso in fana dɔn. Donc a kɛlen k'o dɔn, a y'a to fo muso kun birilen, muso sunɔgɔlen. Donc a gɛrɛla muso la ka ordonnance minɛ k'a lajɛ. A ye a lajɛ wari hakɛ min bɛ a la. Donc a y'o wari hakɛ k'o di k'o bila muso kɔrɔ ka taa ka sɔrɔ ka papier dɔ sɛbɛn k'a jira k'a fɔ ko ale de ye fura in san cɛkɔrɔba in ye pour que cɛkɔrɔba ka se ka furakɛ. Ko a y'a kɛ parce que u ɲɛna ale ma don tɛmɛnenw na. Donc u ɲɛna a ma cogo min na, a sɔrɔla ka don histoire la k'o sɛbɛn lettre kɔnɔ k'o bila wari kɛrɛfɛ. Donc muso kununnen, muso nan'a ye wari bɛ a kɔrɔ wa papier dɔ sɛbɛnnen don wari in kɛrɛfɛ. Donc a nana papier in ta ka papier in kalan. A nana kɔnɔko dɔn, a nana dɔn k'a fɔ ko u delila ka ɲɛ denmisɛnnin min ma san 30 seginnen kɔ, o kun ye docteur in de ye. Donc ale de ye wari in bila
pour que a bɛ se ka cɛkɔrɔba lafurakɛ a sɔrɔla k'a fɔ ko ɲuman sara tɛ ban donc cɛkɔrɔba nin kisira nin cogo la parce que cɛkɔrɔba furakɛra u na bɔ dɔgɔtɔrɔso la après u nana dɔgɔtɔrɔkɛ ɲini ka taa foliw kɛ a la ka na cɛkɔrɔba yɛrɛ fana ala y'a kɛ petini a ma dan furakɛli in dɔrɔn ma a nana to ka cɛkɔrɔba ka traitement ta en charge jusqu'à ce que cɛkɔrɔba kɛnɛyara donc adamadenya donn'u cɛ a kɛra i b'a fɔ balimaya donc nin de tun ye histoire an y'a kanu ka min bɔ bi bon an bɛ leçon jumɛn sɔrɔ nin histoire kɔnɔ o de ye k'a fɔ mɔgɔninfin n'i bɛ ɲuman kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ kana kɛ k'i jigi da fɛn kan parce que n'i ye ɲuman kɛ k'i jigi da fɛn dɔ de kan i b'a ye k'a fɔ nimisa bɛ se ka bɔ a la nka n'i ye ɲuman kɛ ala kama ka ɲuman kɛ parce que i b'a dɔn k'a fɔ i kan ka ɲɛ i mɔgɔɲɔgɔnw ma i bɛ fɛn sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ fɛn sɔrɔ o kɔfɛ fɛn min ni e yɛrɛ ma sigi ni a ye donc nin de kɛra o ye ninnu bɛ ɲɛ petini ma don min na u m'a miiri don kelen da kelen k'a fɔ ko cɛnin fana bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛ olu ma nka don min a bɛ u sara cɛ bɛ ɲɛ u ma ka u ka fura san a kɛra hɛrɛba de ye u ma parce que a ye degun min ta ka b'u kan ala de b'a dɔn donc ɲuman bɛ nin cogo la an b'a ɲini an balima bɛɛ lajɛlen fɛ an lamɛnbaga n'an filɛbaga an bɛɛ k'an jija an ka kɛ ɲumankɛla ye ɲuman ma nɔgɔn parce que mɔgɔ i b'i ɲɛ kumun de ka i dusukun lami ka se ka ɲɛ mɔgɔ ma o limaniya ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye donc ɲuman a sarati fɔ ka ban ɲuman a bɛ se ka min lase adamaden ma ala kɔ mɔgɔ si t'a danyɔrɔ dɔn donc an k'an jija an ka kɛ ɲumankɛlaw ye an ka hinɛ fana an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ hinɛ parce que hinɛ de y'a to u ɲɛna petini ma se kun t'a ye dabali t'a ye wa u y'a k'a ye parce que u y'a k'a ye u m'a miiri k'a fɔ ko petini bɛna se ka ɲɛ u ma don dɔ la ayi u m'o lajɛ u kɔni y'a ye dɔrɔn petini mago de bɛ dɛmɛ in na bi donc u y'a dɔn k'a fɔ a se bɛ olu ye k'a k'a ye u y'a kɛ a ye ala ye hakili di petini fana ma parce que san 30 o tɛmɛnen kɔ a fana nana ye k'a fɔ don tɛmɛnen waati min se kun tɛ ne ye nka se kun bɛ ninnu ye u sɔnna ka ɲɛ ne ma bi se bɛ ne fana ye n bɛ ɲɛ u ma ɲɛnamaya o de ye hakili ɲuman ala k'a di an ma a faamuko ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye bi an y'a kanu ka bɔ ka nin tariku de bɔ toujours aw balimakɛ don amadu bamiya tariku in faamuko ɲuman ani leçon de vie min b'a kɔrɔ a faamuko ɲuman ala k'a nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ ye nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi an bɛ dugawu kɛ aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an sɔgɔma an balimaw a balimakɛ don amadu bamiya an nana bi tuguni ka na bɔ ka video kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na toujours n y'o de fɔ an y'a kanu ka to ka bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ladilikanw di ɲɔgɔn ma walasa an ka ɲɛnamaya an bɛ se ka a kɛ lafiya ani hɛrɛ kɔnɔ cogo min na parce que n y'o de fɔ an bɛ to ka bɔ sanga ni sanga ka tarikuw bɔ tariku ninnu kɔnɔ a bɛna ye k'a fɔ ladilikanw de bɛ o kɔnɔ leçon de vie de b'o kɔnɔ donc n'an y'an janto la k'u lamɛn ka essayer k'u appliquer an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛna ye k'a fɔ a bɛ nɔgɔya caman don an ka diɲɛlatigɛ la donc an b'o de hukumu kɔnɔ a nana bi sɔgɔmada in na tuguni an y'a kanu ka bɔ ka tariku wɛrɛ bɔ tariku in bi a bɛ cɛkɔrɔba dɔ de kan cɛkɔrɔba in ala ye denkɛ kelen de nɔgɔya a ye ani denkɛ in de tun bɛ yen nɔ bon so kelen ala y'o fana de nɔgɔya a ye komi sɛnɛkɛlaw de tun don a tun bɛ sɛnɛ kɛ bon a kɛra cɛkɔrɔba in a ka fɛn bɛɛ kun sirilen don o so in na ka d'a kan fanga bɛrɛ t'ale la bilen denkɛ kelen de bɛ a bolo donc so in de b'u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ donc an bɛn'o tariku de bɔ bi sujet yɛrɛ nafa kama an b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye u k'u abonné an ka chaîne na u ka video liker u ka cloche de notification fana activer walasa n'an ye video kura bila dɔrɔn u bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na donc an b'a ɲini aw fɛ fana sujet nafa kama ka to video daminɛ na fɔ a laban n y'o de fɔ kuma bɛɛ toujours n'i ye video partie dɔ lamɛn ka dɔ to i bɛna ye k'a fɔ faamuyali a tɛ
kɛ sababa ye mais n'i ye a bɛɛ lamɛn i bɛna ye k'a fɔ faamuyali bi nɔgɔya kosɛbɛ parce que kumakanw bɛ ɲɔgɔn dafa de donc o kama a y'i to video daminɛ na fo a laban donc n y'o de fɔ an bɛna kuma bi cɛkɔrɔba dɔ de kan cɛkɔrɔba min ni ala ye denkɛ kelen de nɔgɔya ye sokɛ kelen de fana tun bɛ a bolo donc a tun bɛ a ka forola baaraw kɛ ni o de ye donc nin cɛkɔrɔba in tun ye mɔgɔ sabalilenba ye mɔgɔ limaniyalen tun don donc a b'u ka dugu la donc a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ale yɛrɛ kɔni tun si kɔrɔbayalen don ala ye denkɛ kelen de nɔgɔya ye ani den bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka baaraw kɛ bon sokɛ kelen de b'u bolo u bɛ forola baaraw kɛ ni o ye donc u tor'o la fo don dɔ nana ala ka lajarabili sera a ma sokɛ in bolila ka taa k'u to u ye so in ɲini ka dɛsɛ u ma so in ye donc o kɛlen o kɛra kabakoba ni hinɛkoba ye dugulamɔgɔw bolo dugulamɔgɔw wulila ka se cɛkɔrɔba ma k'a fɔ cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba nin gɛlɛyara dɛ sokɛ kelen min b'e bolo n'a b'i dɛmɛ k'i ka baaraw kɛ nin kɛra o fana taalen ko nin bɛna kɛ gɛlɛyaba ye nin bɛna i ka kow gɛlɛya cɛkɔrɔba y'a u jaabi parce que cɛkɔrɔba in tun ye mɔgɔ limaniyalen a ko an k'a di ala ma k'a bɛ se ka kɛ nin ye gɛlɛya ye nka an k'a di ala ma cɛkɔrɔba y'o fɔ dugulamɔgɔw u taara nka o dabali banna parce que olu bolo cɛkɔrɔba ka sokɛ kelen de ye nin o taara donc o kan ka kɛ nisɔngoya ko de ye o kan ka kɛ kasiko de ye cɛkɔrɔba bolo nka cɛkɔrɔba ma kuma wɛrɛ sɔrɔ k'olu jaabi ko a bɛ se ka kɛ donc u y'a to ten u nana to ten wagatinin tɛmɛnen ala y'a kɛ sokɛ in a ma ɲinɛ u ka so kɔ sokɛ in natɔ ani sokɛ 3 wɛrɛ nana ɲɔgɔn fɛ sokɛ 4 u bɛɛ nana ka na to cɛkɔrɔba fɛ yen nɔ donc cɛkɔrɔba a bɛ baara kɛ ni o sokɛ 4 de sisan parce que a yɛrɛ ka sokɛ kelen ani 3 wɛrɛ minnu n'olu tugura a ka so kɔ ka na a bɛ baara kɛ ni olu ye sisan donc dugulamɔgɔw nana tuguni ka na ko cɛkɔrɔba ko nin ye hɛrɛba sɔrɔlen dɛ k'an kun ko e ka sokɛ kelen taara ko nin bɛna kɛ degunba ye mais ala nana n'a ka na ye sokɛ 3 wɛrɛ tugura a kɔ ka na donc i ka sokɛ kɛra 4 ye sisan ko nin b'i ka baaraw nɔgɔya nin na kɛ hɛrɛba ye cɛkɔrɔba ko toujours an ka di ala ma a bɛ se ka kɛ nin ye hɛrɛ sɔrɔlen ye donc u tora ten u dabali banna tuguni parce que olu bolo nin nisɔndiya koba de ye mɔgɔ fɛn min t'i bolo n'ala y'o nɔgɔya i ye o kan ka kɛ ɲagaɲagala ko de ye o kan ka kɛ nisɔndiya ko de ye nka cɛkɔrɔba ma jaabi wɛrɛ sɔrɔ ka di olu ma ko a bɛ se ka kɛ donc u taara o cogo la u nana to ten komi denkɛ in ale ni so olu de bɛ baara kɛ foro la ka caya donc don dɔ la k'u to baara la so kura minnu nana n'o ye sokɛ 3 ye parce que so nin taalen so segintɔ ani sokɛ 3 wɛrɛ de nana k'o fara ale yɛrɛ kan donc o ye a kɛ sokɛ 4 ye sisan donc denkɛ bɛ ka baara kɛ ni o ye ka u to baara la i b'a dɔn mɔgɔ i ni bagan min delilen don o bɛ kolo i ye nka i ni bagan min ma deli i bɛna ye k'a fɔ a ka gɛlɛn o ka kolo i ye donc o kɔnɔna na sokɛ kelen de ye denkɛ tan sisan ka denkɛ sen kari donc denkɛ sen karila a kɛra degunba ye parce que n'i y'a jateminɛ cɛkɔrɔba kɔrɔlen don a si avancelen don donc denkɛ in o de tun bɛ a ka baara fanba bɛɛ kɛ nka ala nana nin lajarabili fana se a ma donc denkɛ so ye a tan sen na ka sen kari donc denkɛ sigilen tora so kɔnɔ o cogo la parce que a kan ka furakɛ fo a ka kɛnɛya fɔlɔ pour que n'a bɛ baara min kɛ a bɛ se k'o kɛ cogo min na donc o kɛlen dugumɔgɔw dabali banna tuguni u wulila ka se cɛkɔrɔba ma u ko cɛkɔrɔba tiɲɛna nin gɛlɛyara ka denkɛ kelen de bɛ e bolo o denkɛ kelen min fana ni ala y'o nɔgɔya e ye n'a fɔra k'a fɔ ko so y'o tan o sen na k'o sen kari ko nin ye makarikoba ye dɛ parce que den hinɛ n'i y'o lajɛ ani k'a lajɛ fana baarakɛbaga wɛrɛ foyi tɛ e bolo ni denkɛ in tɛ n'a fɔra ko fana sen karila tan vraiment o kɛra degunba ye
dugumɔgɔw nana ka n'o kumaw fɔ k'a kɛ hinɛ ni fɛnw ye cɛkɔrɔba y'a f'u ye ko an ka di Ala ma a bɛ se ka kɛ i bɛna kɛ degun koba ye ne bolo nka an ka jɛ an ka di Ala ma cɛkɔrɔba ye o fɔ u taara dɔw yɛrɛ dimina dugumɔgɔw la parce que olu bolo cɛkɔrɔba n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ko o ko mana kɛ e b'a fɔ ko an ka di Ala ma ko a bɛ se ka kɛ i bɛ dan o ma e den a filɛ nin ye denkɛ wɛrɛ foyi t'i bolo nin den kelen in kɔ n'a fɔra ko sen karila ne hakili la o kan ka kɛ hinɛko de ye o kan ka kɛ makaritɔko de ye mais e tɛ jaabi wɛrɛ sɔrɔ ka di mɔgɔw ma ko a bɛ se ka kɛ vraiment k'olu ma d'a la dɔw bɛ k'a fɔ k'u ma d'a la ni cɛkɔrɔba n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a ta in a dama tɛmɛna u tor'o la cɛkɔrɔba kɔni ma kuma u fɛ u nana u y'u ta fɔ u taara o kɛlen wagati dɔ nana se komi histoire nin chinois jamana histoire de don parce que ko in kɛra chinois jamana kan a wagati y'a sɔrɔ kɛlɛ gannen don u ka yɔrɔw la u dafɛ jamanaw la jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ mɔgɔw bila ka yaala dugu ni dugu k'a lajɛ kamalen minnu bɛ yen nɔ k'olu recruter ka taa n'u ye k'u don sɔrɔsiya la pour que u ka se ka taa kɛlɛ kɛ parce que kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ o kɛlen u nana cɛ ta la u yaalala du bɛɛ kɔnɔ du kamalen fɛn fɛn bɛ yen nɔ u nana u y'a bɛɛ minɛ a bɛɛ kan ka taa sɔrɔsiya la pour que ka se ka jamana kuma bɔ u nalen u nana sɔrɔ k'a fɔ cɛkɔrɔba in denkɛ kelen de bɛ a bolo nka o denkɛ kelen min bɛ a bolo denkɛ in sen fana karilen don sen karilen don lujuratɔ don a bɛ du kɔnɔ ten u y'a ye k'a fɔ nin tɛ se ka kɛlɛ kɛ u ye ale to yen nɔ ka tɔw ta ka taa n'u ye u taalen ni tɔw ye kɛlɛyɔrɔ la a b'a dɔn kɛlɛ a ma nɔgɔn yanni ka se sɔrɔ hali n'i ye se sɔrɔ a bɛ kɛ degun dɔ kan ala y'a kɛ mɔgɔ caman tora kɛlɛ in na u nana kamalen caman ta dugu in kɔnɔ ka taa n'u ye u fɛngɛra cɛ ta kɛlen ka taa dugumɔgɔw wulila ka se cɛkɔrɔba ma tuguni u ko cɛkɔrɔba tiɲɛ na e ta kɛra garijɛgɛ ko dan ye e k'a ye u nana ka na anw bɛɛ lajɛlen fɛ yen ka na an ka denmisɛnninw minɛ ka taa n'u ye kɛlɛ la nka e ta o sen karilen don o ma se ka taa o kelen pe de dun tun bɛ e bolo ni nin yɛrɛ kun minɛna ka taa a tun bɛ kɛ degunba ye parce que nin denkɛ kelen de b'e bolo cɛkɔrɔba ko an ka di Ala ma a bɛ se ka kɛ Ala de bɛ se nin cɛkɔrɔba a n'a den ani ka dugumɔgɔ a n'a ka sokɛ o histoire de ye nin nin histoire la an bɛ leçon jumɛn sɔrɔ o de ye buna hadamaden ko n'a nan'i ma a kɛra ɲuman ye o a kɛra juguman ye o i jija i ka a ta ni limaniya ye parce que limaniya fɛn bɛɛ fura don limaniya muɲu ani sabali o ye fɛn bɛɛ fura de ye parce que limaniya o de y'a to situation ye cɛkɔrɔba in sɔrɔ a y'a faamu a kɛlen k'a faamu a y'a ta ni hakili ye Ala nana bɔdaw di a ma parce que n'i y'a jateminɛ cɛkɔrɔba ka sokɛ fɔlɔ taara o ye degun dɔ de ye nka a y'a faamu k'a fɔ Ala de ye masa ye o taali o de kɛra sababu ye ka na ni sokɛ 3 wɛrɛ ye ka fara a ka sow kan i m'a ye ni a ka sokɛ kun ma boli o ye degunko de ye n'o kun m'a sɔrɔ abada hɛrɛ ko kun tɛ na parce que a kun tɛ so 3 wɛrɛ sɔrɔ ka fara a ka sow kan wagati dɔw la i bɛna ye k'a fɔ fo gɛlɛya dɔw de ka an sɔrɔ an ka gɛlɛya dɔw de tɛmɛ fɔlɔ walasa hɛrɛ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka an sɔrɔ cogo min na f'an ka o faamu an ka limaniya ni o ye an ka ko bɛɛ da Ala kan o tɛmɛnen kɔ i nana ye k'a fɔ mɔgɔw ye so nali kɛ hɛrɛ dɔrɔn de ye nka a ma kɛ hɛrɛ dɔrɔn ye parce que o de kɛra sababu ye ka cɛkɔrɔba denkɛ sen kari ni so ninnu tuma na denkɛ sen kun tɛ kari an k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ hɛrɛ dɔw bɛ na an ma hɛrɛ ninnu gɛlɛyaw b'u kɔnɔ nka an ka ta ni limaniya ye an ka sabali a kan an k'an ka kow da Ala kan o de y'a fura ye o kɛlen
bɛɛ b'a dɔn ka fɔ mɔgɔ denkɛnin kelen o fana sen karilen o ye degunba ye dɛ nka cɛkɔrɔba limaniya n'o o fana ye nka an y'a faamu k'a fɔ o senkari min kɛra o de fana kɛra sababu ye sababu min y'a to ni denkɛ ma taa kɛlɛyɔrɔ la paseke caman den taara kɛlɛyɔrɔ la o tora yen a tun bɛ se ka kɛ n'ale yɛrɛ taara kɛlɛyɔrɔ la a bɛ to yen nka degun min ye a sɔrɔ n'o ye senkari ye o de kɛra sababu ye a ma taa an k'a faamu k'a fɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔ gɛlɛya dɔw bɛ na an kan degun dɔw bɛ na an kan o degun n'u gɛlɛya ninnu an ka limaniya n'u ye an k'u da ala kan paseke u bɛ se ka don ani ko dɔw cɛ an bɛ lesɔn min sɔrɔ nin kɔnɔ o de ye nin buna hadamaden i kɛra cogo o cogo don dɔ i ka jan don dɔ i ka surun n'o wagati ninnu nana nisɔndiya an ka a yira ka dan hakɛ la paseke n'i ye hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ in a nisɔndiya yira a nisɔndiya manifeste ka dan hakɛ la ni degun fana y'i sɔrɔ degun in limaniya ni a ye kana da i nin kan ka se yɔrɔ dɔ ma foyi tɛ yen min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ paseke n'e nana da i nin kan cogo dɔ la a bɛ se ka i ka ɲɛnamaya kan a b'i bali ka fɛn caman ye a b'i bali ka fɛn caman kɛ ni degun ye an sɔrɔ fana an ka limaniya n'a ye an ka da ala kan paseke kow bɛ laban ala ta de la an k'o faamu paseke gɛlɛya dɔw bɛ yen a bɛ na an kan dɔw bɛ an kalan dɔw de b'a to a bɛ kɛ escalier an bolo ka se ka ɲɛfɛla sɔrɔ aw m'a ye k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'i bɛ yen ni mɔgɔw bɛ gabakuru ta k'a bɔ i ma i k'i jija kana gabakuru in bɔnni dɔrɔn lajɛ a faamu kuma dɔ la k'a fɔ ko gabakuru min bɛ fili e ma e bɛ se k'o gabakuru ta k'o sogolo ɲɔgɔn kan k'o kɛ so ye ka i yɛrɛ mago ɲɛ ni a ye juguman minnu bɛ na an kan an k'an jija an ka réfléchi u kan an bɛ se ka u yɛlɛma ka kɛ nafa ye an yɛrɛ ma cogo min na o nafa ka bon kosɛbɛ nin kun ye tariku ye an y'a kanu bi ka bɔ ka min kɛ a faamuko ɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye ala ka limaniya nɔgɔya an ye ala ka sabali nɔgɔya an ye ala ka hakili ɲuman di an ma limaniya ala k'o di an ma toujours aw balimakɛ don amadu bamiya n b'a fɔ a ye toujours aw ka abonné an ka chaîne na a ka video like a ka cloche de notification fana activer ni commentaire bɛ min fɛ o bɛ se k'o fana bila bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a bɛ se ka partager fana walasa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ aw sababu la cogo min na ka se ka u yɛrɛ nafa ni a ye nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an sɔgɔma an balimaw a balimakɛ don amadu bamiya an nana bi tuguni ka bɔ ka video kɛ ka tariku bɔ i b'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na parce que n y'o de fɔ toujours video min n'an bɛ bɔ k'a kɛ a tɛ i n'a fɔ an bɛ fɛn bɛɛ dɔn a bɛ dɔrɔn parce que an ye information dɔ de sɔrɔ an y'a kanu k'o partager ni aw ye parce que ɲɛnɛmaya yɛrɛ y'o ye information de don a ka ɲi kuma ni kuma an bɛ fɛn kelen kelen minnu dɔn an ka se ka bɔ an ka ɲɔgɔn bilasira ni a ye walasa a bɛ se ka an nafa cogo min na a bɛ se ka jɛman nafa cogo min na bi an bɛna tariku bɔ tariku min n'a bɛna kuma muso kan muso min ni se tun bɛ a cɛ ye parce que a cɛ tun bɛ baara ɲɛnama na o se kama a tun bɛ baaradenw ta ka se ka a yɛrɛ dɛmɛ a ka sokɔnɔ baara la nka se min bɛ ale cɛ ye ale b'o min kɛ o fusamanciya min tun bɛ ale ye o tun yɛlɛla muso in kunfɛ a tun bɛ a kɔnɔ k'a bɛ bɛɛ sanfɛ a kun jamana ka yaada an bɛna o tariku de bɔ bi sujet yɛrɛ nafa kama an b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye u k'u abonné an ka chaîne na u ka video like u ka cloche de notification fana activer o kun ye walasa ni video bilara a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na a ka partager fana walasa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ ka se ka u yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na parce que i bɛ to a sɔrɔ ne y'a partager mɔgɔ dɔ bɛ se k'a sɔrɔ e ka partageli sababu la a bɛ se k'o tigilamɔgɔ nafa parce que n'i y'a mara i yɛrɛ kelen a bɛ e de nafa o i kelen de nafa n'i y'a partager ni mɔgɔw cɛ a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ nafa i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ degun dɔ kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye k'o tigilamɔgɔ dɛmɛ ka se ka bɔ o la parce que ɲɛnɛmaya yɛrɛ information de don
a ka kan an ye hakilina ɲumanw sɔrɔ an ka se ka u tila ni mɔgɔw ye walasa mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na. An b'a ɲini aw fɛ fana ka to video daminɛ na f'a laban. Kuma bɛɛ n b'o segin kuma kelen kan parce que n'i bɛ ka video lamɛn n'i ye partie dɔ lamɛn ka dɔ to a bɛ se ka na ni faamuyali gɛlɛyali ye. N'i y'a bɛɛ lamɛn i bɛna ye k'a fɔ i bɛ faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ. Donc mɔgɔ dun i ye fɛn min faamuya ka se k'o don ba la o de b'i nafa. Donc an b'a fɔ n'o hakilina de ye. An bɛna daminɛ. N y'o de fɔ n ko bi an bɛna kuma muso kan, muso min ni a cɛ se tun bɛ a ye. Ala tun ye fɔnni kɛ u ye. Cɛ bɛ baara ɲuman na. Donc a bɛ wari sɔrɔ. Donc o y'a to ale muso o fana kɛra parce que setigi muso o ye setigi de ye dɛ. Donc muso in tun bɛ baarakɛlaw ta o kana dɛmɛ a ka sokɔnɔ baaraw la. Donc o baara kɔnɔna na muso in tun bɛ ɲangata caman ta ka ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma. Donc n bɛna ani baarakɛla dɔ de ka tariku bɔ bi. Donc n b'a ɲini aw fɛ a k'aw tulo mada kosɛbɛ ka se k'a lamɛn. Donc ni muso in a balimamuso dɔ tun bɛ a bolo baara la. A tun bɛ gɛlɛya caman ta k'a sɛgɛrɛ. A b'a kɔrɔfɔ kuma bɛɛ, a b'a lagosi kuma bɛɛ, a bɛ a lamaloya kuma bɛɛ parce que a b'ale kun na ale bɛ a ni san cɛ ale ka fisa n'a ye parce que se bɛ ale ye. Donc ale b'a sara de. Donc a bɛ fɛn k'a la min ka di ale yɛrɛ ye, a bɛ fɛn k'a la min bɛ bɛn ale yɛrɛ ma. Donc u tora o cogo la. A kɔni tun bɛ balimamuso in kɔrɔfɔ kuma bɛɛ nka muso in tɛ fɛn fɔ parce que muso in tun bɛ mago ɲini de la. Muso in mɔgɔ kalannen tun don. A kalanna fo ka diplôme sɔrɔ. A b'a dɔn an ka nin wagati ninnu na baarako ka gɛlɛn. Donc mɔgɔw bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma baara sɔrɔ. Donc dɔw b'a kanu yanni u k'u sigi ten u bɛ a kanu ka taa don baaradenya la. Dɔw bɛ taa don fɛn wɛrɛw la ka essayer ka o firifiri o kɔnɔna na yanni Ala ka sababu wɛrɛ k'u ye. Donc u bɛ dɔ kɛ parce que u ka sigi ten ka sɔrɔ u tɛ ka fɛn kɛ o man di olu ye. Donc ka siri mɔgɔ wɛrɛ la fana o man d'u ye. Ka sira dɔw ta fana sira min n'a bɛ se ka na ni lagosi ni tiɲɛni ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'o fana sira ta o man d'u ye. Donc u b'a kanu u bɛ taa baara kɛ mɔgɔw bolo ka se ka balo u yɛrɛ wɔsi la. Donc muso in bɛ ka baara kɛ o cogo de la setigi muso bolo. Nka o kɔnɔna na lajaba ni lagosi ni maloya minnu bɛ ta k'a sɛgɛrɛ a kɔni tun tɛ fɛn f'o la. Munnen tun don o bɛɛ kan. Nka don dɔ la baara kɔnɔna na a b'a dɔn bamananw ko ten den bɛ bin a tabaga de bolo. A ka baara kɔnɔna na muso ka minɛn dɔ de binna a bolo ka minɛn in ci. Minɛn in kun da ka gɛlɛn kosɛbɛ. Donc o kɛlen a y'a don bɛɛ kɛ a ja sigilen tɛ. Hakili sigilen tɛ yanni a ka kuma in fɔ muso in ye. Nka a ti ɲɛ min kɔ a ka kan a k'a fɔ muso ye. Donc a taara ka taa ɲɛfɔ muso ye k'a fɔ ko nin fɛn in kɔni a tiɲɛna ale bolo. Donc o kɛlen muso dimina, muso funtɛnina. Muso wulila tuguni ka na k'a lagosi, k'a nɛni, k'a dɔgɔya, ka kuma caman fɔ a ma parce que a b'ale kun na nin ye ɲɛngoya de ye ale bɛ se min na o de ma bɛn nin ma o de b'a to muso bɛ ka ale ka fɛn tiɲɛ. Donc u ma ɲɔgɔn faamuya o la a ye kuma caman fɔ a ma jusqu'à ce que a nana fɔ k'a fɔ ko muso ye nin ci muso b'i si kɛ baara la a tɛ nin sɔrɔ a yɛrɛ ye a se t'a ye a dabali t'a ye wa a bɛ ka nin kɛ ale min na ale b'a dɔn n'ale y'a gɛn ka bɔ a ka baara la donc a tɛna baara wɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya bɛ k'a kan. Donc a ye muso lagosi k'a lamaloya ka kuma caman fɔ a ma. Bon a nana kuma caman fɔ kuma minnu n'u ye muso tɔɔrɔ parce que adamaden mɔgɔ bɛ muɲu nka lagosi ka lajaba dɔw ta k'i sɛgɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ hakilima o tɛ bɛn i ma. Donc o kɔnɔna na gɛlɛya donn'u cɛ fo ka na se gɛnni ma parce que a ye muso gɛn ka bɔ a ka baara la. A ye kuma caman fɔ a ma parce que a b'ale kun na k'a fɔ ko
ko n'ale ye muso gɛn muso tɛ kɛ foyi ye, muso bɛna to maɲumantɔ ko la ten, o de b'ale kun na jusqu'à ce que kuma kɔnɔna na ko ale kɔni ye muso gɛn, muso taatɔ ye nin ye muso ka ɲɛnamaya tiɲɛni ye, fo ka muso in sa ale filɛ ye jɔyɔrɔ min na muso in tɛna se k'o kɛ, muso in tɛna se ka mɔgɔ ta baara la parce que muso tɛna se sɔrɔ janko k'a fɔ k'a bɛna mɔgɔ ta o k'a ka baara kɛ. Donc a ye muso gɛn o cogo la, a ye sinikan fɔ a ye, muso taara. Donc muso talen komi n y'o de fɔ kuma daminɛ na, muso in kun ye mɔgɔ kalannen de ye, diplôme kun b'a bolo, a kɔni a kun man d'a ye k'i sigi, o de y'a to a nana don nin baara la. Donc o kɛlen a ka baaradenya yɛrɛ wagati kɔnɔ, a kun ye baara ɲini dɔ kɛ, a kun y'i ka papier bila yɔrɔ dɔw la pour que ka baara dɔ ɲini yen nɔ, nka o jaabi kun ma bɔ fɔlɔ. Donc nin kɔnɔna na Ala nana n'a ka na ye, o mɔgɔw y'a wele ka a yira k'a fɔ ani mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn dan kɛ pour que u bɛ se ka ta baara la cogo min na, ale ka jaabi ɲɛna ka tɛmɛ o bɛɛ kan. Donc u y'ale de sugandi a kan ka na ka poste in ta. Donc a ye baara in sɔrɔ. Donc o kɛlen baara in tun ye restaurant baara de ye, komi muso in tun ye gestion kalan de kɛ. Donc u y'ale ta a kana kɛ restaurant gérante ye. Donc a kɛra ɲɛmɔgɔba ye restaurant na yen nɔ. Donc restaurant in fana tun ye restaurant tɔgɔbɔlenba ye, restaurant min don a bɛ marché kosɛbɛ. Donc jama bɛ taa yen nɔ, se bɛ a restaurant tigi ye. Donc muso nana to baara la ten, nka Ala y'a kɛ o wagati kelen kɔnɔ muso setigi ale fana cɛ nana a ma k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen parce que cɛ tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min na, gɛlɛya donna cɛ ni a ka ɲɛmɔgɔw cɛ jusqu'à ce que cɛ gɛnna ka bɔ baara la. Donc cɛ gɛnnen ka bɔ baara la, a kɛra gɛlɛyaba ye cɛ ma. Donc cɛ nana ka na o ɲɛfɔ a muso ye k'a fɔ k'a b'a ɲini muso fɛ muso ka a ka baarakɛla in a ka o bila, muso yɛrɛ ka to k'a ka baara kɛ a yɛrɛ ye. O bɛ so min kɔnɔ fana, o bɛna bɔ so in kɔnɔ, o bɛ taa yɛlɛma so wɛrɛ kɔnɔ, so min n'o da ka nɔgɔn parce que ale tun bɛ baara min na, o kun kɛlen don ka sɔrɔ min kun b'ale la, o de y'ale to a ye nin so ta. Nka bi min baara tiɲɛna, donc a ka kan u ka taa so la, so min ni u ka sɔrɔ bɛ se ka o sara. Donc u bɔra o du fana kɔnɔ ka taa du wɛrɛ kɔnɔ. Donc a y'a fɔ muso fana ye, muso k'i jija, muso ka to ka bɔ a ka taa dugu kɔnɔ, a k'a lajɛ n'a sera ka baaramisɛnninw sɔrɔ ka se ka olu kɛ pour que ka se ka na u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na yan'ale ka baara wɛrɛ sɔrɔ. Donc u tora k'a kɛ ten, u tora k'a kɛ ten fo Ala nana n'a ka na ye, muso in tora baara ɲini na don dɔ la n'o ye setigi muso ye. Se tiɲɛna sisan, donc muso tora baara ɲini na fo kana se mun tun b'a bolo baaradenya la, ni n ko o ye baara dɔ sɔrɔ n'o ye restaurant dɔ ye, ale de b'o gérer. A taara don o ka restaurant na ka taa a ye mɔgɔw ɲininka k'a fɔ a bɛ baara ɲini de la. Donc ko k'a ka ɲɛmɔgɔ makɔnɔ n'o nana n'o ko baara bɛ yen, donc o bɛ se k'a bila baara la, a bɛ se ka a ka musaka sɔrɔ cogo min na. Donc a tor'o la ten fo muso dɔ in bɔra ka na, o nana sigilen o gɛrɛl'a la, a y'a fo, a ko karisa k'e nana an ka restaurant na bi pour que ka dumuni kɛ wa? Ko dumuni jumɛn bɛ d'i ma? Donc ne yɛrɛ b'i servir. Muso ko ayi, ale ma na dumuni na, ale nana de, a nana baara ɲini de la parce que ale cɛ ka baara tiɲɛna, cogoya foyi tɛ u ye. Donc a nana lajɛ n'a sera ka baaramisɛnnin minnu sɔrɔ ka se k'o kɛ pour que a bɛ se ka taa a n'a cɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o ye cogo min na. Muso in ye i sigi, a y'i kun firifiri, a miiri janyana. Donc a y'a fɔ muso ye k'o tɛ baasi ye. Donc a ye baara dɔ di muso ma, muso k'o kɛ. Muso y'o kɛ, muso tilalen a ye wari dɔ bɔ a yɛrɛ kun, muso ka sara dilen kɔfɛ k'o di muso ma, k'a fɔ karisa i bɛ nin minɛ, i b'i yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye. Don min ne bɛ bɔ i fɛ yen, ne y'a f'i ye k'a fɔ ɲɛnɛmaya yɛlɛma yɛlɛma de don. Don dɔw la mɔgɔ i ka jan,
don dɔw la i ka surun n'i y'a kɛ ni hakilimaya ye i bɛna ye k'a fɔ janya ni surunya u bɛ ɲɔgɔn dafa nka n'e m'a kɛ ni hakilimaya ye nimisa ko foyi tɛ sɔrɔ bi i m'a ye k'a fɔ e kun m'a miiri abada k'a fɔ ko nin bɛna kɛ don min ne bɛ bɔ i fɛ yen i ye sinikan caman fɔ n ye i yɛrɛ y'a fɔ n ye ko fo ka ne sa ne tɛna se ka se sɔrɔ ka mɔgɔ ta baara la a don e de tun ye ne ka ɲɛmɔgɔ ye e tun b'a miiri k'a fɔ ko ne bɛ se ka hali mɔgɔ wɛrɛ ta janko e yɛrɛ e min ye ne ka ɲɛmɔgɔ ye nka bi a filɛ ala de ye masa ye ala de y'a latigɛ bi nin ka kɛ nka ne bɛ yafa i ma an bɛ dugawu kɛ baara ɲuman ala k'a nɔgɔya e ni cɛ bɛɛ lajɛlen ye walasa maloyali ne tun bɛ degun min na aw fɛ yen ɲɔgɔnna kana se ka aw sɔrɔ paseke mɔgɔ bolo baara a ma nɔgɔn i b'a ye lagosi b'a kɔnɔ fɛn caman bɛ a kɔnɔ ala ka hakili ɲuman di an ma a ye muso labila o cogo la muso maloyalen taara a taara ka t'o ɲɛfɔ a cɛ ye a ko vraiment ale nimisalen don paseke a ye nin kɛ muso in na se kun tɛ muso y'a don nka bi muso ye se sɔrɔ muso yɛrɛ de kelen don ale bɛ to ka taa baara kɛ yɔrɔ min na muso yɛrɛ de kɛra o ɲɛmɔgɔ ye an bɛ leçon jumɛn sɔrɔ nin kɔnɔ o de ye bunahadamaden an k'a dɔn ka fɔ an ka ɲɛnɛmaya sanga kunkurunin de don o sanga kunkurunin an k'an jija an k'a kɛ ka sɔrɔ bɛn ani bonya o b'an ni mɔgɔw cɛ sinikan fɔ nafa tɛ a la mɔgɔninfin i bɛ bi dɔn nka i tɛ sini dɔn sini dɔnbaga ye ala de ye se bɛ ala de bolo an k'a dɔn ka fɔ ɲɛnɛmaya ye yɛlɛma yɛlɛma de ye bi i ka jan sini i bɛ se ka surunya se b'i ye bi nka sini o bɛ kɛ cogo min na ala ko maa t'o dɔn o kama n'an ye se sɔrɔ an ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ min ni hakili bɛ a la mɔgɔ min n'a majiginnen don mɔgɔ min ni a ma yaada mɔgɔ min n'a ma jama ka d'a kan n'i y'o kɛ ni se banna a bɛ kɛ kumasuli nimisa ani maloya ye an k'a dɔn ka fɔ mɔgɔninfin i k'a dɔn ka fɔ fɛn min ni o ka jan o de bɛ se ka surunya fɛn min ka surun o de bɛ se ka janya n'i y'o dɔn i k'a dɔn ka fɔ yɛlɛma yɛlɛma masa ala de don yɛlɛma se bɛ ala de ye an k'an ka kow kɛ k'u bɛrɛbɛn an kana jama an kana yaada an kana sinikan fɔ an kana mɔgɔ lagosi an kana jɔ mɔgɔ la paseke i bɛ dɔ lagosi bi i bɛ jɔ dɔ la bi nka sini bɛ k'a tigi bolo cogo min na e t'o dɔn an b'o leçon de sɔrɔ nin kɔnɔ a faamuko ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye ala k'an bɛɛ kɛ mɔgɔ sabalilenw ye ala k'an kɛ mɔgɔ majiginenw ye ala k'an kɛ ala dɔnbagaw ye ka to ka miiri ka fɔ minnu bɛ setigiya la u ka caya an m'a d'u ma minnu fana ni fɛn t'u bolo u ka fugariya tɛ nin ko bɛɛ bɛ fara ala la nka yɛlɛmabaga de ye ala ye an bɛ dugawu kɛ a tɛ minnu bolo ala k'a nɔgɔya u ye a bɛ minnu bolo ala k'u sɔn hakili la an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa an bɛɛ bɛ se ka kɔrɔta ani kunkɔrɔta ani k'an ka ɲɛnamaya kɛ hɛrɛ kɔnɔ cogo min na ala k'o nɔgɔya an ye toujours aw balimakɛ don amadu bamiya nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi a faamuko ɲuman ala ka a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma inshallah